Novembre kalo tile 20 san 2023 an balima Joliba TV News lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔba an minnu fana bɛ ka radio Joliba lamɛn ka jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye n'o ye diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ale y'a lase ntɛnɛnjan tɛmɛnen in na k'a fɔ ko waati min dir'u ma u tɛna kɔnɔ u bɛn'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Tesalit Aguelhok Kidali marabolo kɔnɔna la o waati kelen u y'a jira k'a fɔ ko min ye lakanabaliya de ye o sababu ye wa MINUSMA y'a jira fana k'a fɔ ko minɛn minnu b'u bolo u bɛna olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ o waati kelen minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna ale y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye kuma ye MINUSMA ye min fɔ fankelen ko don mun sara jamana ɲɛmɔgɔw la k'a sɔrɔ dun waati min dilen don u ma u kan ka baara kɛ o de kɔnɔna la u man ka hakilila foyi ta k'a sɔrɔ nin mun sara jamana ɲɛmɔgɔw la an balimaw min ye baabu ye ɲininkali de kelen bɛ n'a sɔrɔla ayiwa MINUSMA ka tagali kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Mali marabolo 8nan ye Kidali ayiwa MINUSMA bɛ se ka taa ka bɔ yen cogo di hɛrɛ ani baden kɔnɔna la an bɛna Joliba min ye jama ko di nin jɛmukan in an bɛna sigi nin de ka bi an ye mɔgɔ wele a bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban min ye Badu S Koba ale ye kunnafondila ye kɛnɛ in ayiwa dunan tɛ an b'a fɔ Badu ye ko ani ɲankuma min ye Usumani Kulubali ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don a fana ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a fɔ Usumani i ni ɲankuma min ye Bakari Sidibe ale fana ye kunnafondila ye nka jɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko association Gawo Gomno ayiwa ni o ye Gawo ka hɛrɛ ye ale y'o ɲɛmɔgɔ ye a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ ninnu de y'an ka maa welelenw ye bi ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo jama ko di nin y'a sigilen ye nin y'a tago 116nan de ye an balimaw baabu nin y'a sigilen ye an b'aw fo an ka maa welelenw n b'a daminɛ e la Usumani ni foli b'i bolo Jalo foli b'i yɛrɛ ye diyara n ye ka fara Joliba mɔgɔ bɛɛ kan ka fara an barokɛɲɔgɔnw kan ala ye baro sigi yɛrɛ la ala k'a ɲuman wuli ala k'a ɲuman wuli Badu Escobar foli b'i bolo ayiwa ka Jalo fo ka Sidibe fo ale c'est Jalo Kulubali ka Kulubali fo ka Jalo yɛrɛ fo ka Sidibe fo donc ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Joliba TV ani Joliba FM la ko bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn parce que Joliba TV Joliba FM u tɛ wolomali kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn u bɛ bɛɛ wele bunanku ka bɛɛ ka i ka hakilina fɔ k'i ka miiriya fɔ Mali ko la vraiment an b'u fo la kosɛbɛ. Diyara n ye kojugu Bakari foli b'i bolo wa. Ok Jalo n b'i fo n bɛ n garafara fila n b'u bɛɛ fo nin waati in na k'an ka ɲɛmaaw bɛɛ fo particulièrement n b'a fɔ a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ko Ayine Han n b'u bɛɛ fo nin waati in na o ye kɔrɔbɔrɔkan ye donc n b'u bɛɛ fo an bɛna kan yɛrɛ dege sa an bɛ don an ka baabu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ nin waati in na min ye jamana kɔrɔyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye MINUSMA ye waati de dira ale ma ko a ka Mali bila yanni décembre kalo natɔ in tile 31 cɛ nka an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na ayiwa ko kuraw caman de bɛ ka bange kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa an y'a ye k'a fɔ MINUSMA ka kan min bɛ yen nɔ ni a jala k'a fɔ u bɛ Kidali marabolo kɔnɔna la ko taara ka di ayiwa min ye SEMA jɛrɛjɛkulu ma Mali gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra janfaba de ye wa a ma ɲɛ wa min bɛ tali kɛ SEMA fana a jala k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu bɛ yen n'o ye finitigiw ka jɛrɛjɛkulu ye Mali finitigiw b'a kɔnɔ min ye SEMA b'a kɔnɔ u k'a ma ko armée reconstituée dɔw k'a ma ko BAFTAR Badu Escobar nin waleya min kɛra ayiwa gouvernement y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ma taa fɔlɔ nka nin waleya ninnu bɛ ka kɛ sababu ye ayiwa u ka tagali ka siga don u yɛrɛ la bi bi in na baaraw bɛ cogo min na i ka kunnafoni hukumu kɔnɔ i ye sɛgɛsɛgɛli jumɛn kɛ a ko kan. Ne ye sɛgɛsɛgɛli mun kɛ a ko kan Jalo MINUSMA ani Mali gouvernement bɛnkan de tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ MINUSMA bɛ se ka Mali évacuer cogoya min na k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don a la n hakili b'a la an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ani El Gassem Wane n'o ye Nations Unies ka secrétaire général n'o ye ka représentant ye Mali la ani an ka chef d'état-major n'o ye général Oumar Diarra ye n'o ye ministre de la défense colonel Sadio Kamara ka représentant ye u ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ ka bɛn fɔ la k'a fɔ ko emprise ninnu minnu filɛ nin ye MINUSMA bɛn'u bila o bila o ni Mali armée de bɛ bɛn a kan n'u bɔra yɔrɔ min na Mali armée b'o occuper mais kuma wɛrɛ nana fɔ tuguni i n'a fɔ a bɛ comme MINUSMA mɔgɔ bɛ fɛ ka janfa don ko la parce que n'i ye Tesalit ta k'a lajɛ ka Kidali kan 1 ni kan 2 problème ta k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko sika bɛ ko la hali Berta
mankan tun bɛna bɔ a la heureusement Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ani Mali sɔrɔdasiw ye faamuyali kɛ joona k'a fɔ ko an ka na an natuma na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ phase fɔlɔ kɛra ka ban ça concerne le camp temporaire d'Ogosagu Ber Gundam Meneka phase filanan ça c'est Douanza Tessalit Aguelok ani Kidal donc gɛlɛya bɛ ka ye o yɔrɔ de la parce que n'i ye Tessalit yɛrɛ ta k'a lajɛ n'a fɔra ko Tessalit n'a fɔra ko cadre stratégique permanent mɔgɔw olu n'u maramafɛnw jɔlen bɛ côté dɔ la hali n'an ka sanfɛ kurun bɛna jigin ka na ni sɔrɔdasiw ni maramafɛnminɛnw ye u b'a essayer ko o bali donc alors que MINUSMA yɛrɛ bɛ yen ko Kasibile Tchadien de bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ yen gɛlɛya in ma bɔ an ka ɲɛmɔgɔw fan fɛ gɛlɛya in bɔra MINUSMA mɔgɔw de fan fɛ Kasibile Tchadien n'u bɛ MINUSMA ne kɔni bolo mankan tɛ nin na o n'aw bɛ taa ka bɔ yɔrɔ la bɛnkan de tɛmɛna aw ni Mali autorités de cɛ a yirala k'a fɔ Mali autorités de kan ka kan ninnu bɛ occuper an ka sɔrɔdasiw de kan ka kan ninnu bɛ occuper CSP tɛ se ka kan occuper CMA tɛ se ka occuper parce que u bɛɛ ye jɛkulu kelen olu tɛ se ka occuper o parce que olu tɛ armée régulière u tɛ armée nationale u tɛ foyi ye banbanciw de don minnu ye maramafɛnw ta maa murutilenw de don ne bolo fura wɛrɛ t'a la fo tasuma de ka k'u bɔkɛ bin na pour que u ka nin waleya cɛjugu ninnu dabila donc MINUSMA k'i jɔ i jɔyɔrɔ la MINUSMA ka continuer k'a ka retraite de façon progressive parce que hali ni MINUSMA bɛ taa bɛnkan de b'u n'an ka sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ non an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ kan k'u dɛmɛ u ka taa de la mais n'u donna waleya cɛjugu dɔ la y'a dɔn o cɛ man ɲi donc a bɛ na ni janfa a bɛ na ni trahison or que aw bɛnna ko de la aw bɛnna taabolo de kan MINUSMA bɛ taa cogoya min na MINUSMA kan ka taa sira minnu fɛ aw bɛnna o bɛɛ kan n'a fɔra ko aw bɛ fɛ k'o bayɛlɛma o ye ko ye mun tɛ bɛn bi mun tɛ bɛn sini donc o gɛlɛya de bɛ MINUSMA ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ. est-ce que MINUSMA ta tɛ yɛrɛ ɲini ye nin yɔrɔ ninnu na sabu MINUSMA dalakan kɛra ko lakanabaliya de bɛ yen ale tɛna se ka ye o a tɛna dɛmɛ fan fila si fɛ a tɛna CEMA dɛmɛ a tɛna Mali gouvernement dɛmɛ ale kɔni b'a ka minɛnw cɛ teliya la o se o kun tɛ kan in dikun yɛrɛ ye k'a yɛrɛ ɲini bon a tɛ yɛrɛ ɲini bolo kan ne bolo MINUSMA y'a dɔn nakun fɔlɔ u ka nakun fɔlɔ la a tun fɔra de k'u kana Mali dɛmɛ ka na ni lakana ye Mali jamana fan tan ni fila bɛɛ lajɛlen na après ka réfugiés dɛmɛ ka sigi ka gouvernement dege ka élection ni fɛnw kɛ accord d'Alger nana don a la 2015 o résolution nana ta k'a fɔ k'u kan ka don Mali armée ni banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ pour que kɛlɛ kana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o résolution taara résolution wɛrɛ t'a la tuguni concernant résolution 2690 k'a jira k'a fɔ ko vraiment MINUSMA mɔgɔw ka taa ka bɔ Mali la parce que u bilala minɛn min kɔnɔ u ma se k'o minɛn fa donc nin y'o gɛlɛya dɔ ye o nin b'a jira k'a fɔ ko MINUSMA depuis que MINUSMA nana fo kana bila bi la u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la sinon gɛlɛya tɛ nin na o bɛnkan de b'aw ni Mali autorités les autorités légitimes du pays avec une armée nationale bɛnkan tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ aw n'aw bɛ emprise fɛn fɛn bila aw n'u bɛ bɛn a la olu b'o emprise occuper aw bɛ taa munna aw b'a essayer aw b'a fɔ de ko non an b'an ka kaso cɛ an bɛ taa parce que fan fila tɛ ka se ka bɛn bɛnko tɛ o bɛnko tɛ na dɛ Mali armée de kan ka emprise ninnu occuper donc Mali armée u bɛ emprise d'an ka sɔrɔdasiw ma u bɛ sɔrɔ ka taa dɔɔni dɔɔni mais parce que gɛlɛya bi banbanci ninnu ni armée ni ɲɔgɔn cɛ u b'o kɛ wali ci u b'o kɛ prétexte ye k'a fɔ ko non ko an bɛna taa ka yɔrɔ ka dɔnna ta parce que lakanabaliya bɛ yen lakanabaliya jumɛn bɛ yen ni lakanabaliya bɛ yen olu de nana n'a ye o gɛlɛya min bɛ Mali la olu de don donc ne bolo n'u bɛ taa n'u bɛ fɛ ka taa taako ɲuman na u ni armée ka bɛn a la n'u bɛ yɔrɔ mun céder armée u bɛ bɔ armée b'o occuper tranquillement k'a sɔrɔ mankan ma kɛ mais n'a fɔra k'olu tɛ dɛmɛ fan si fɛ olu bɛna dɛmɛ jɔn de fɛ CSP ni CEMA banbanciw de don dans aucun pays du monde on ne soutient les rebelles maa murutilenw de don donc kuma t'u ni banbanciw ni cɛ kuma b'u ni an ka armée u n'an ka autorités de ɲɔgɔn cɛ voilà. Ousmane Coulibaly n'i ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ résolution min taara Nations Unies fɛ Conseil de sécurité est-ce que maa bɛ se k'a fɔ ale bɛ ka sɔsɔ bi MINUSMA fɛ wa a ka nin tagali in na. Awɔ mɔgɔ bɛ se k'o fɔ ka d'a kan bɛnkan min tɛmɛna o ye tumaw de fɔ daga minnu bɛ yen n'o ye kanw ye u kan ka bila tuma minnu kɔnɔ yɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ sisan ko u ko ko u laban mana taa ka sɔrɔ tatuma ma se nka n'i y'a lajɛ yanni o cɛ u tun y'a jira ko lakanabaliya bɛ ka bonya ka se hakɛ min ma ko u ka taali ko fo dɔ ka fara kan yɔrɔ tun y'o fɔ kuma dɔ la o kumaw ye ɲɔgɔn cɛ o laban de kɛra sisan ko u laban na taa ka sɔrɔ takuma yɛrɛ ma se ko fo a bɛ se ka kɛ u ka kɛlɛminɛ minnu bɛ yan u bɛ se ka dɔw cɛn yɛrɛ nka balanako tɛ bawo kɔrɔ bɔra k'a fɔ cogo min na sisan ale y'a hakililaji kɛ u nakuma yɛrɛ n'i y'a ka kumaw lamɛn yɔrɔ a b'a jira k'u ka u taabolo yɛrɛ don o munna anw yɛrɛ ko k'u ka taa
bon an y'a ye de k'a fɔ k'u ka ko k'an ma daw la o de m'a to an y'a ɲini k'u ka taa wa ko bon k'u nana baara min kama ko a tɛ ka kɛ ni tilennenya ye baara man ɲɛ ni an yɛrɛ y'o ɲini ka ban o kɔrɔ a man ka bala anw na an kan ka segin n'a ye donc anw kan ka segin n'a ye o la bon fɛn min ka gɛlɛn o ye n'i tɛ bana dɔn ye n'i y'a dɔn ka ban fura sɔrɔli o man ka i kɔnɔ quoi o tuma nin ka bala anw na o de ye kabako ye n'o tɛ est ce que sɔsɔli bɛ se ka fɔ k'a fɔ ale diɲɛ kɛlɛ tɔnba kelen sabu MINUSMA mana kɛ cogo o cogo a b'olu de ka yamaruya kɔnɔ ayiwa sira min dir'u ma u bɛ taa n'o sira de ye sariya min taara n'o ye résolution 2690 ye k'a fɔ a ye nin yɔrɔ bila a bɛ nin di Mali armée ma a ye nin camp bila a bɛ nin di Mali armée ma nka aw ko camp bila k'o di ayiwa maa wɛrɛ ma aw dun b'a dɔn k'a fɔ bɛnbaliya walima ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ Mali jamana ni a ka den dɔw cɛ a ka taa don o ma est ce que MINUSMA yɛrɛ tɛ a fana tɛ hakilila dɔ ta a ka nin baara nin kɔfɛ wa o y'u cogo de ye a fɔra sisan ko u nana san min na ci min dir'u ma a y'a ci saba a y'a hakililajigi k'a la a ci yɛrɛ fɔlɔ o tun ye ka Mali jamana dɛmɛ ka a ka yɛrɛsagoya n'o ka souveraineté ka boli Mali fan bɛɛ bon o natuma mɔgɔ caman sigar'u la mɔgɔ caman tun t'a fɛ u ka na hali minnu tun bɛ fanga la a don bon mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ u taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ tuma caman u bɛna don jamana ni murutibagaw de cɛ olu dun bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ dɔw tun ye marifa ta k'u bɛ u yɛrɛ ta n'o ye MNLA ye nka o y'a sɔrɔ u tun bɔra Mali kɔnɔ tuma dɔ la bon papalikɛlaw n'o ye terroriste ye u tun y'u gɛn nka Farandugu nalen n'o ye Faransi n'a ka warajakuma kɛlɛ ye opération Serval u nana MNLA mɔgɔw nana k'u ye Kidali minɛ u y'o fɔ olu kɛlen ka k'u ye Kidali minɛ yɔrɔ u ma sɔn anw ka taa u y'an to Gawo o la o ko min kɛra ninnu u k'a fɔ sisan ko faso kafɔlenw ka kɛlɛdenw n'o ye MINUSMA ye k'u kana anw ka jamana kɔnɔ caman sigara ko n'u nana bɔ u bɛna don an ni ninnu cɛ nka o k'a ye dɛ ko a ye minnu fɔ sisan k'u tɛna don an ni mɔgɔ cɛ k'u bɛna jamana de dɛmɛ appuyer l'État malien à exercer sa souveraineté sur toute l'étendue du territoire o de ka mɔgɔw kun minɛ nka mɔgɔw fana kuma caman waleya la min kɛra banakɔtɔ mɔgɔ dar'o la bon Mali fana kɔnɔ anw bɛ kuma caman ɲagaɲaga n'o tɛ anw b'a fɔ ko Libi ko u ka janfa de y'a to Libi binna u taa ni Libi kan jumɛn ye n ko de ye ka sanfɛ kɛnɛ minɛ walasa Kadafi ka pankuluw kana se ka wuli ka faso jama bon n'o ye l'installation d'une zone d'exclusion aérienne u taa n'o kan de ye nka u taa n'o kan de nka mun kɛra n ko a nana laban ka Kadafi yɛrɛ kɛlɛ k'a ka fanga bin a nana laban fo Farandugu yɛrɛ hali a ma dogo n'o ye Faransi ye k'a fɔ a ka kɛlɛjama n'o y'a ka armée ye u ye marifa tɔni 40 jigin ka di murutibagaw ma n'o ye CNT Conseil national de transition minnu murutila Benghazi a ma taa o kan kan o kɔrɔ u taara ni mɔgɔ min y'o kɛ o kɛlen nana k'a bɛna e dɛmɛ e kulela k'o kunbɛn ko ɲagaɲaga bon a ka d'e la o don sa kɛ ni o nana tuguni nani ko wɛrɛ k'a ye ko n bɛna ko n tɛna don aw cɛ dɛ ko n bɛna aw dɛmɛ de o kan ka bala e la bilen yan ale o min fɔ anw yɛrɛ kun kan ka sɔn min parce que n'an ye kuma dɔw mɛn k'a fɔ kabi ko in daminɛ a bɛ n'a fɔ fili dɔɔni ye Mali jamana yɛrɛ sɔrɔ kabi ko in daminɛ sabu i ye min fɔ sisan maa kan ka dɔn k'a fɔ ayiwa i dɛmɛbaa i kan k'a ka hakilila dɔn walima a bɛ na ni hɛrɛ ye walima a tɛ na ni hɛrɛ ka kɛ i n'a ka ko kɔrɔ kɛlenw ye Mali est ce que fili ma an yɛrɛ sɔrɔ kabi nin ko in daminɛ MINUSMA na waati Barkhane na waati processus de paix yɛrɛ engagé waati ninnu na awɔ i y'a fɔ cogo min yɔrɔ o kɛra filiw ye minnu tɛmɛna ka ban nka o tɛmɛnen fili fana mɔgɔ bɛ walanda bɔ a kɔnɔ o de ye hakilima yɛrɛ ye yɔrɔ faama minnu bɛ yen sisan u nana sɔrɔ ko caman kɛra u ma segin olu ma wa u ma segin olu kan k'olu bɔ yen wa mɔgɔ kabi fɔlɔ dɔw tun y'a kɛlɛw kɛ o nka fanga tun tɛ u la nka sisan jamanaden fanba yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ tun dalen t'a la k'o bɛ se ka kɛ nka sisan bɛnkan caman bɛ yen u nana sɔrɔ o kɛra u m'o bɔrɔtɔ wa o kɔrɔ sisan an ye fili minnu fɔ ninnu kɛra ka ban nka ala barika la i n'a fɔ an y'a ɲini ko u ka taa ka bɔ yan ka d'a kan an sigar'u ka kow la de o la fili wɛrɛ min bɛ ka kɛ sisan o man ka bala an na bilen anw de tun kan ka an sigi sisan k'o kɔnɔ ni fili ninnu kɛra an kan ka mun kɛ sisan i n'a fɔ ale a yira sisan k'a fɔ murutibaga ninnu n'o ye rebelles ye ani papalikɛlaw n'o ye terroristes ye n'olu de faralen tɛ ɲɔgɔn kan ale y'a yira k'a fɔ baara tɛ olu ni faso kafɔlenw cɛ o n'o ye MINUSMA ye baara b'u ni anw de cɛ tiɲɛ tɛ wa n'i y'a lajɛ sisan ale y'a fɔ ko daga dɔ bɛ Kidali k'o bilala don o bilacogo o ma ɲa a kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔna la bon daga fɔlɔw ma bila ten e k'a lajɛ kɛ mun y'a to bi
nunu an bɛ ber an bɛ taa ber don min na u m'u sinsin bɛnkan dɔ de kan min y'a to mugujɔ kɛra Selefe ba 214 o nana cogo di n ko y'a sɔrɔ kɛlɛ dɔ de kɛra n'u cɛ Kidali sebaya sɔrɔla an kan janfa kɔnɔ nka yanni o kɛlɛ ka kɛ ɲɛbila bɛnkan dɔ de tun kɛra Wagadugu ba 213 n'o y'a to jamana ɲɛmɔgɔsigi kɛra o ɲɛbila bɛnkan tun b'a fɔ ko Mali kɛlɛjama bɛ se ka taa Mali fan bɛɛ fɛ le déploiement de l'armée malienne sur toute l'étendue du territoire a b'a to Mali faamaw bɛ se ka taa Mali yɔrɔ bɛɛ bɛnkan tun b'o de fɔ nka min tun bɛ Mali marabolo kuntigiya la o don o ma a sinsin o de kan ka taa wa nka o taalen u ma kɛlɛ tigɛ kɛlɛ ma wuli kɛlɛ ma goya an na wa kɛlɛ goyalen an na segin ma kɛ bɛnkan in ma bɛnkan in filila kɛrɛfɛ olu ye sebaya sɔrɔ olu ye sebaya sɔrɔ kɛlɛ diɲɛ bɛnkanw i ye diɲɛ bɛnkan fɛn fɛn ta a tila bɛ bɔrɔtɔ ka taa fanga de kan rapport de force do bi ko b'a yira kunnafoni min na cogo min na ko fanga bɛ anw de la tiɲɛ tɛ wa n'o ye tiɲɛ munna sisan ni ninnu ye sariya sɔsɔ u ye bɛnkan sɔsɔ u y'a yɛrɛ yɛrɛ ko u ye kɛlɛ tigɛ Mali jamana ma sisan an da bɛna sa a yɔrɔw ma i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ ye laseli dɔ kɛ kɔsa na an da bɛna don o yɔrɔ la sisan ayiwa min ye Bakari e ye jɛkulu ɲɛmaa ye association communaux an y'a ye k'a fɔ kabi ko in daminɛna MINUSMA ka tagali la aw ye wulikajɔw kɛ k'a fɔ MINUSMA ka tagali ko gɛlɛya bɛ se ka don a la Mali kɔnɔ wa a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw yɛrɛ ye bi bi in na e yɛrɛ bi kɔrɔnfɛla la i ye Gawoka ye baara ninnu a bɛ ka k'aw ɲɛna aw ye mun faamuya la nin waati ninnu na. Ok, n b'i fɔ parce que déjà greffeur ninnu bamanankan u b'a la ka n cɔrɔ fɔlɔ quoi parce que bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ o bamanankan na bon comme i y'a fɔ cogo min depuis fɛn daminɛna n ko gɛlɛya caman bɛ se ka sɔrɔ MINUSMA ka tagali ko in na quoi d'abord sur le plan du développement sur le plan sécuritaire nin bɛɛ gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a la i m'a faamuya et o gɛlɛya ninnu de b'a la ka na sisan quoi i m'a faamuya donc olu bɛ ka ye sisan olu de b'a la ka ye sisan quoi i m'a faamuya depuis waati n y'o de fɔ e o gɛlɛya kelenw de bɛ sisan parce que nin y'a daminɛlen a b'a la ka na donc a fɔlɔ ye mun ye parce que a b'a la ka kan kuma fɔ n m'o yɔrɔ de fɔ parce que kan mun fɛnkɛra ni rebelle a occupé bi c'est les camps militaires Kidali ta ye c'est les camps militaires où Mali armée reconstituée tun b'a a kɔnɔ quoi i m'a faamuya donc n'i y'o jateminɛ parce que Mali kan ka yɔrɔ minnu occupé o y'a ye yɔrɔ min ni MINUSMA sigilen bɛ o kan ninnu kɔnɔ quoi quand tu prends les gars Berta a y'o fɔ sisan n'i ye Mɛnɛkata fɔ Mali sɔrɔdasiw sigilen tɛ mais MINUSMA mɔgɔw de sigilen bɛ yɔrɔ la quoi est-ce qu'il y a faamuya donc maintenant o kan kelen a Kidali sɔrɔdasiw tun bɛ kan mun kɔnɔ o ni MINUSMA kan tɛ kelen ye i m'a faamuya mais maintenant o kan kɛrɛfɛ Tchadiens ka kan tun b'o kan o kɔnɔ si c'est comme Tchadiens de tun b'a la ka an ka sɔrɔdasiw lakana o waati i m'a faamuya mais maintenant an ka o kan in a bɛ position mun yɛrɛ la sɔrɔdasiw tun b'a kɔnɔ c'est vrai tu b'a dɔn parfois ko hali ni Zozani commande i b'a fɔ a tulo kɔni ka jan i m'a faamuya c'est à dire ne yɛrɛ ne bɛ nin bɛɛ kɛ parce que depuis au début il y avait un problème k'a sɔrɔ an yɛrɛ de y'a créé quoi sɔrɔdasiw talen Kidali faut te poser la question d'abord est-ce que sɔrɔdasiw talen u tun bɛ position mun na kan yɛrɛ kɔnɔ o kan kɔnɔ u ye tagali jan min kɛ voilà donc u tun bɛ kan mun kɔnɔ c'est vrai k'an ka sɔrɔdasiw ta u tun bɛ kan kɔnɔ mais sɔrɔdasiw u bɛ circuler cogo min Kidali bɛɛ b'o dɔn ça c'est de deux autorité yɛrɛ a tun garidilen bɛ cogo min Kidali bɛɛ b'o fani dɔn i m'a faamuya qui sécurise Kidali à ce temps-là nos autorités qui les sécurisent i m'a faamuya donc depuis MINUSMA ka tagali yɛrɛ bolo ma da donc o fanga o tun bɛ an ka rebelles bolo la sécurisation de Kidali là c'était la CEMA mais pourtant il y a nos militaires là-bas o tun tɛ yen o tun bɛ yen i m'a faamuya donc bi problème mun bɛ yen bi ni MINUSMA y'a fɔ k'a bɛna taa il faut mɔgɔw fɛn dɔ faamuya parce que mɔgɔw b'a fɔ an t'a la MINUSMA défendre parce que débat ye mɔgɔw b'u hakilina di pour que mɔgɔ mun bɛ fili la bɛɛ ka se k'a ta sɔrɔ a la donc an b'o kuma de la c'est pas pour défendre la MINUSMA il faut que mɔgɔw faamuya fɔlɔ donc aujourd'hui ne yɛrɛ fɛ ni MINUSMA ko k'ale bɛ taa parce que il se sent l'insécurité aujourd'hui parce que bibi o kan donc a yɔrɔ la est ce que maa bɛ se k'a fɔ ko an bɛ tiɲɛ di MINUSMA ma parce que a ko ko ayiwa fan fila bɛ ɲɔgɔn na u tɛna se ka dɔ kɔni dɛmɛ ka dɔ to yen donc yɛrɛ ɲini kɛra u ma diyagoya ye yɔrɔ la maa bɛ se k'a fɔ ko i bɛ se ka tiɲɛ d'u ma wa. bon yɔrɔ ne b'a fɔ tiɲɛ bɛ d'u ma yɔrɔ dɔ la tiɲɛ tɛ d'u ma yɔrɔ dɔ la tiɲɛ bɛ d'u ma mun na parce que maintenant u yɛrɛ b'a dɔn yɛrɛ ko ils sont pas en sécurité u ka mɔgɔw ne sont pas en sécurité qu'on se dise la vérité ça c'est de deux aussi MINUSMA ka tagali problème l'insécurité là c'est à dire i b'a dɔn n'a bɛ taa ani Mali bɛnna kan kan n'u kan ka taa Mali kan ka
u jɔ u kɛrɛfɛ k'u sécuriser n'u ka fɛnw bɛɛ ka taa i m'a faamuya mais bi ni ministre wulila k'ale bɛ taa parce que c'est ça d'abord c'est vrai a kan k'a fɔ gouvernement ye ani gouvernement ka baara bɔ voilà an tun k'o tan mais vraiment vu ça o de kama an b'a fɛ taa nin waati in na i m'a faamuya donc bi mɔgɔ minnu kɛlen don ka kan minɛ e yɛrɛ b'a dɔn parce que olu yɛrɛ wulila ministre yɛrɛ kama parce que ko ministre de b'a la ka Mali fanga dɛmɛ pour que kɛlɛkɛdenw ka don Kidal minnu kɛlen don ka kan minɛ olu ye jɔn ye c'est mɔgɔw de kɛlen don ka kan minɛ parce que an ka sɔrɔdasiw bɔra bi kan in b'o olu de bolo o kan de b'olu bolo yen mais ministre kan in tɛ o ministre kan in tɛ o sɔrɔdasiw tun bɛ kan mun kɔnɔ Mali olu de minɛlen bɛ sema mɔgɔw bolo parce que u tun taara o k'o de kori k'an ka sɔrɔdasiw labɔ i m'a faamuya tu vois il y a d'autres détails n t'a fɛ ka don o bɛɛ la i m'a faamuya mais aujourd'hui o kan de occupelen bɛ sema mɔgɔw bolo à Kidal information bɛ ne bolo i m'a faamuya mais le camp de la MINUSMA o ma libéré fɔlɔ quand tout le monde libéré an ka Mali sɔrɔdasiw b'o olu kɔnɔ i m'a faamuya donc il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔnin de faamuya quoi donc bibi problème mun bɛ yen pour que MINUSMA ka fɛnw yɛrɛ k'acheminer il y aura un grand problème parce que ka bɔ Kidal ka na Gao ça serait pas facile de un ne jɔyɔrɔ mun ye parce que presque an ka chauffeur ninnu bɛ an ka maliyɛnw yɛrɛ de ye quoi c'est pas pour que MINUSMA yɛrɛ lakana an ka maliyɛn minnu yɛrɛ ye chauffeur kɔsa in na u ka mobiliw jenina voilà an b'u lakana voilà donc i bɛ fɛ k'a fɔ o gɛlɛyaw bɛ se o gɛlɛyaw de bɛ se k'u sɔrɔ quoi donc ne ka siran ni yɔrɔ mun ye parce que an ka maliyɛnw de bɛ baara kɛ minnu bɛ taa ni mobiliw ye ka taa minɛnw ta ka na parce que je sais que tous les chefs là u bɛ taa ni avion de ye u ka sɔrɔdasiw ninnu hali n'u sara c'est pas grave parce que c'est des militaires ils ont opté pour ça i m'a faamuya mais maintenant les civils minnu bɛ taa minɛnw ta ka na ils sont obligés il faut qu'ils soient sécurisés donc c'est vraiment des problèmes parce que fɛn bɛɛ dɔ bɛ nalen ala kana kɛ déjà on voit donc pour éviter tout ça là donc ni ɲɛ b'o la i b'i yɛrɛ ɲini quoi donc ne yɛrɛ fɛ ne y'a bila o minɛn de kɔnɔ pour le moment u bɛ yɛrɛ ɲini de la quoi donc yɛrɛ ɲini fana tɛ se ka kɛ n bɛ yɛrɛ ɲini ten f'i ka i bɛ dɔ de i bɛ hokumu dɔ kɔnɔ est-ce que bi bi in na MINUSMA fana tɛ ka yɛrɛ ɲini kɛ ayiwa n tɛ sara mɔgɔ la ye bon a tɛ se ka kɛ n tɛ sara mɔgɔ la parce que bɛnkan min bɛ yen ni a fɔra k'a fɔ n'i bɛ taa ayiwa fɛn fɛn bɛ yen parce que gouvernement bɔra ka communiqué min kɛ k'a fɔ u ye fɛn min kɛ a kɛra fankelenko ye u mun sar'u la u ye kan di ayiwa ka kan to sema bolo ka taa n'u yɛrɛ ye bon ani hali filɛ ka taali minnu fɔ nin n'aw bɛ taa ni fɛn fɛn bɛ kɛ a kan hakili la kɔni saranganani kan ka kɛ bon sarangali bon ne yɛrɛ fɛ sarangali dɔ kɛra peut-être a ma kɛ n'a sira de ye quoi parce que déjà le fait que fɛn bɔra mɔgɔw bɔra a kalama lettre de cira ko voilà an tun kan ka bɔ nin na mais an tɛ se k'o kɔni tuguni an bɛ bɔ nin de la quoi donc déjà pour moi o ye avertissement dɔ ye fɔlɔ quoi i m'a faamuya peut-être a kan ka bɔ ni sira dɔ de ye peut-être an bɔ n'o sira de ye directement quoi i m'a faamuya donc n'o fana fɔra o fana ye ko wɛrɛ de ye o i m'a faamuya mais u ye mun fɔ fana tiɲɛ de don quoi donc maintenant an ka gouvernement de kan ka disposition ta i m'a faamuya parce que kan minɛna cogo min e t'a dɔn kan minɛna cogo min an ka armée min tun b'a la o ye bɔ cogo min kan minɛ i t'o dɔn donc n'i y'a ye aujourd'hui MINUSMA b'a fɔ k'a tɛ se ka dɔn parce que normalement MINUSMA ka mandat yɛrɛ banna i m'a faamuya u bɛ minɛn cɛ de la o man kan ka dɔn fɛn wɛrɛ yɛrɛ la yɛrɛ ni gouvernement yɛrɛ m'u yamaruya n'o ye i m'a faamuya donc hali ni kɛlɛ dɔ bɛ yen ne hakili la peut-être MINUSMA tɛ se ka don a la sans l'autorisation du gouvernement parce que u bɛ minɛn cɛ de la jusqu'à le 31 décembre mun fɔra donc u man kan ka dɔn fɛn wɛrɛ la o d'accord mais kan bila kɔni fana o fana tɛ se ka kɛ u yɛrɛ ma ten kan jumɛn de bila la non kan jumɛn de bila la jɔn ye kan bila Kidal ta in non Kidal kan jumɛn sema bɛ yɔrɔ min na mais sema bɛ ɲɔ de fɔ n ko Mali sɔrɔdasiw de tun bɛ yen Mali sɔrɔdasiw ka kan de y'o ye munna o dira Mali ayi mais jɔn y'o di est-ce que non munna MINUSMA bɔra yen k'a to sema bolo o b'a ko sema de kɛn bɛ ka kan bon ne bɛ mun dɔn Mali sɔrɔdasiw bɛ kan mun kɔnɔ kan tun u y'a lakori de o donc ils ont demandé à l'armée de sortir an bɛ waati min na ko sisan kan bɛ jɔn de ka bolo kan nin waati kan bɛ sɔrɔdasiw o bɛ sema non sema munna a bɛ sema bolo bon est-ce que sema kan ka kan ta bon est-ce que a kan ka d'o kan position bɛ yɔrɔ min yɛrɛ yamaruya bɛ sema bolo kan in ka d'a ma bon ne yɛrɛ peut-être ne b'a fɔ Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ ye mun kɛ c'était bien parce que kan bɛ position mun na u y'a entouré position mun na quand ils ont demandé à l'armée de quitter u taara MINUSMA kan kɔnɔ mais n ko armée bɔra n ka taara MINUSMA kan de kɔnɔ armée taara min k'u taara MINUSMA kan de kɔnɔ mais tu d'abord ko ka libérer MINUSMA ka lakana MINUSMA ka hukumu de kɔnɔ MINUSMA de kan k'u lakana o non ne b'a la k'o de f'i ye n ko kɛra cogo min ni force dɔ tun nana a tun bɛ se ka tiɲɛli ye an ma sigi ni mun ye mais avec ça u bɔra kan kɔnɔ tranquillement u ye kan bila Mali sɔrɔdasiw de ye kan bila o u ka matériel fɛn bɛɛ bɛ kan de kɔnɔ ye o u bɔra ka taa
donc nous tout mobile est-ce que ni ministre fana tun nana k'a bɛ don ou bien ka kɛlɛ wɛrɛ kɛ est-ce que a kɔlɔlɔ bɛ da yɔrɔ min mɔgɔ b'o dɔn mɔgɔ t'o dɔn ou bien mais est-ce que ministre yɛrɛ de kan di mɔgɔw ma ça c'est autre chose. D'accord. Ayiwa Badou Escobar nin cogoya la est-ce que sema ka nin lahala ninnu kun kan ka. n bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ parce que grand frère yɔrɔnin dɔ fɔ yɔrɔnin fana ne ma sɔn grand frère ka kuma ma quoi parce que mɔgɔw bɛ dɔ fɔ parce que a ko yɔrɔ dɔ la ko olu de na ni nin ye olu non non kɛlɛ de nana kɛlɛ de ministre ma wele a nana o ou bien ministre ma ni problème peut-être ministre bɛ se ka dɔw de fara a nalen ka ko dɔ kɛ mais kɛlɛ de kɛra o de la ministre ma yɛrɛ wele la ka na ko i m'a faamuya ça c'est clair et net. Donc a mana yɛrɛ ma a nana mun de la parce que ça ne va pas donc a nana ko mun kama stabilité i m'a faamuya ni fɛn parce que mɔgɔw bɛ ko caman ɲagami ɲɔgɔn na ko kɛlɛ bɛɛ b'a dɔn ministre ma nalen a mana ko marifa ta ka taa kɛlɛ ça c'est clair et net aussi i m'a faamuya mais a nalen kɛlɛ ni basigi ninnu kama ne fɛ nord la exemple nord la an bɛ mun nord la basigi fanfɛla ye basigi ye ko caman de basigi tɛ dɔrɔn ka marifa ta ka taa mɔgɔ kɛlɛ o a b'a la ka mɔgɔw former a b'a la ka baara di mɔgɔw ma a b'a la ka yɔrɔ réhabiliter a b'a la ka yɔrɔ jɔ mais n'i ye nord lajɛ aujourd'hui c'est vrai n t'a fɔ u tɛ kojugu kɛ dɛ ka taa depuis Barkhane fo MINUSMA la si c'était pas aujourd'hui là le nord o de nord tɛ nin o qu'on se dise la vérité mais ni ko wɛrɛ nana don a sen na ça c'est autre chose i m'a faamuya. D'accord a faamuna bɛɛ n'i ka tiɲɛ bɛɛ n'i ka nkalon fana bɛ yen quoi mais ni mun ye ko ɲɛnama dɔ kɛ n'an bɛ fɛn o fana bɛ fɔ n'a ye kojugu k'o fana bɛ fɔ quoi donc o waati de ni ministre bɛ ko wɛrɛw kɛ parce que ne bɛ kuma caman mɔgɔw b'a kɛ parce que tu sais parfois surtout quand on est des hommes de médias tant que tu n'as pas de preuves sur là ko dɔ bɛ yen a ma ɲi mɔgɔw ka a fɔ quoi. D'accord mais mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na faamuya kuma lase i ma i b'a o yɔrɔ tɔ lase Badou Escobar SEMA coordination des mouvements de l'Azawad ayiwa a ye lahala minnu kɛ sisan est-ce que nin fɛn ye min kan ka bali mɔgɔw la ni bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ marabolo segin na n'o ye Kidali ye a b'olu de ka marabolo kɔnɔ ayiwa k'a ye k'a fɔ armée bɛ k'i tori dɔɔni dɔɔni ka se o marabolo in na ayiwa ka nin waleya ninnu kɛ est-ce que fɛn don min maliyɛnw tun man k'u sigi n'a ye wa. ayi maliyɛnw tun kan ka sigi n'a ye parce que SEMA filɛ CSP filɛ a bɛɛ ye jɛkulu kelen kelen banbanci de don a bɛ fɔ minnu ma terroriste n'u de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o kɔni si ka ma don a la si ka tɛ se ka don a la ale bɛ ka armée reconstituée mun fɔ Batfar u tun bɛ kan ye de la o armée reconstituée Mali dɔrɔn tun tɛ o normalement u bɛnn'a kan de armée reconstituée ka don Kidal SEMA mɔgɔw b'a la an ka armée régulière mɔgɔw b'a la mais SEMA mɔgɔw yɛrɛ de janfa kɛlen kɔfɛ an ka Batfar mɔgɔw fana taara MINUSMA mɔgɔw ka kan pour que mankan kana k'a la mais n'i y'a ta k'a lajɛ 21 mai 2014 tuma ni mankan wulila Kidal normalement serveur mun kɛra Barkhane ani MINUSMA tun kan ka dɛmɛ an fɛ parce que armée nationale ni banbanci de tun bɛ ɲɔgɔn na i y'a faamuya donc ne bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn communauté internationale fana b'i jɔ i jɔyɔrɔ la c'est vrai n bɛ rappel dɔw kɛ tuma min na kɔrɔnfɛla binna résolution dɔw de taara i y'a dɔn Saïdi Djilita ale tun mun tun ye représentant des Nations Unies en Afrique de l'Ouest ale ye recommandation dɔw kɛ ils ont créé le bureau des Nations Unies au Mali Bounama et résolution 2005 du 20 décembre 2012 après il y a eu la résolution 2085 du 30 décembre 2012 qui autorise le déploiement de la MINUSMA. Après, il y a eu la résolution 2100 le 25 avril 2013. 2013, oui. Donc, au delà de MINUSMA, il y a MINUSMA. Donc, le 11 janvier 2013, serveur Mogo Kabarak. Et même mon fina Diallo, ton canata, ton cas sans la folle, car sur Bindjini Maba. Et problème, Libye, quel est qu'on fait? On gagne que Jatman. Parce qu'en Berbora, qui a été fait français, à Donata Borata, il faut. Dans le Djebel, il faut français de 40 tonnes d'armes, Barama Bambanchu. Et pour que quelqu'un y ait français de Sarkozy de quoi Bambanchu, Moukana Mali, là, nous, Mali, là, ou Kaya le Mahorayan Bédou. Et pour te dire que c'est vrai que voiture de le gouvernement de la MINUSMA, quand on a une résolution, MINUSMA n'a une résolution. Mais MINUSMA n'a ni Benkamouye, qu'on fait Gala Nanayal. Pourquoi? Parce que c'est venu quelqu'un. Quand c'est venu tout Kidal, c'est venu Munganata. C'est venu bienvenue à la délégation malienne à Kidal. Peut-être d'Oréal Maya. Est-ce que déjà, au temps il y a qu'à vous que MINUSMA Beka Demedo fait Olivier Salgado Gana pour du Mena, salon. Olivier Salgado Dade à ton Gana, parce que comment tu vois de Mali. C'est pour dire que même à l'école, mais n'y a pas que MINUSMA est activement posé. Mouba Yaka, MINUSMA tient là. MINUSMA Boru Korol qu'on amène. Eh, Ogo Sabu Kera Kutomi, Komaga Kera Kutomi, Kologo Tora Kera Kutomi, Sobanda Kera Kutomi, ou Kuta Mali de là.
kɔrɔnfɛla la gɛlɛya bɔra kɔrɔnfɛla la ka na camancɛla la et mun ye ne tɔɔrɔ Antonio Guterres n'o ye Nations Unies secrétaire général a nalen a ye kuma min fɔ aw y'a mɛn kunnafonidila a ko les peuples de Mopti quand il dit dans un pays les peuples de Mopti jamana dugu dɔ i ko les peuples o tɛ tilali wa MINUSMA u nana ni mun ye le nord le centre le sud dans le même pays donc c'est pour dire qu'à un moment donné ne bolo transition mɔgɔw ye décision mun ta a ka gɛlɛn dɛ a ye mɔgɔw degun parce que plus de 5000 personnes olu de ka baara bɛna perdre mais jamana n'a fɔra k'i ye jamana ni baara ta i b'i ka jamana de ta fɔlɔ parce que fɛn dɔw de yera mun y'an to n'an ka ɲɛmɔgɔw ko ko vraiment MINUSMA ka taa ka bɔ yen parce que gɛlɛya dɔ tɛ ka bɔ gɛlɛya la dɔ tɛ ka bɔ gɛlɛya la fo dɔ de bɛ ka fara a kan o kɔrɔ ye problème dɔw bɛ yen aw nana d'abord aw nana baara minnu na fɔlɔ ko ka na ni ka Mali dɛmɛ ka na ni souveraineté ka na ni réfugiés ye o mana bɔ yen ka dɛmɛ kɛ élection ka kɛ a kɔfɛ 2015 banbanciw n'an ni ɲɔgɔn cɛ ko ka don aw kan ka don an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ pour que kɛlɛ kana k'an ni ɲɔgɔn cɛ o fana m'u bɔ a sira fɛ kosɛbɛ y'a dɔn kɔni diyagoya gɛlɛya kana n'i y'a ye finalement an ka ɲɛmɔgɔ ko n'a ko bi tan vraiment hali ka taa ka bɔ yen parce que n'u taara ka bɔ yen o de bɛ sɔn ka fisaya ma parce que banbanciw ninnu filɛ nin n'o ye CEMA ye n'o ye CSP bɛnkanw de tɛmɛna accord d'Alger bɛnkanw de tɛmɛna u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ninnu tun kan ka lafasa mais pendant 16 pages comité de suivi de l'accord ta dɔrɔn mun y'aw gɛlɛya mun nana ni gɛlɛya tuma bɛ ni réunion bɛ kɛ an ka ministre bi taa mais olu a ɲɛmɔgɔ CEMA mun ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛna u bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bila ka na et ça c'est pas une insulte n tɛ dɔgɔyalima yɛrɛ ya kalo kalo musaka min bɛ ta ka d'aw ma a fɔra ko ka fɛn dɔw de tɛmɛ MOCU mécanisme opérationnel de coordination MOCU ninnu bɛ kɛra a fɔra ko ka mɔgɔw intégrer k'u don armée minnu yɛrɛ intégrer la caman ye maramafɛnw ta ka taa hali l'air attaque la mɔgɔw ye kuma caman fɔ ko Mali armée a dɔrɔn l'air attaque n'i y'a ye l'air attaque u sera ka ɲɛ sɔrɔ yanni sɔrɔsiw ka taa c'était les désertés ils ont déserté armée fɛn mɔgɔ minnu intégrer la olu de tun don olu de déserté la tan est-ce que jamana bɛ se ka évoluer o kan kan a ye moment donné premier ministre de fɔ ko an ye san 63 de kɛ chantage ni dɔ kɛra ten sa il faut k'a ka dabila ten parce que n'a fɔra Mali Mali ye an bɛɛ lajɛlen de ta ye n'a fɔra ko minorité wɛrɛw bɛ jamana kɔnɔ ou bien marakaw tɛ taa nɛnɛ ni glace muɲu ka na dɔgɔtɔrɔsow ni robinɛw ni n t'a dɔn mun k'o dilan u ka dugu la u t'o kɛ u delila ka marifa ta bobow tɛ minorité don u tɛ baara kɛ Kajola n'est pas plus développé que Kida n'i ye Kajola cercle yɛrɛ ta k'a lajɛ kɔɔri tɛ yan sanu tɛ yen Senufo tɛ dabakala ta u tɛ dabakurunin ta ka sɛnɛ kɛ ka woso sɛnɛ u delila ka maramafɛn ta c'est à dire fɛn dɔw a sera tɛ fɛn dɔw ka dabila tɛ sa parce que kuma kana musalaka kɔ il est temps que ces gens là déposent les armes qui se retournent dans la République fɛn caman k'olu ye koyi don min na Hollande nana n'a ni Jɔnkunda ye ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance a ye mun de fɔ a ko u taali concours kɛ u bɛɛ tɛ dɛ il y a des patriotes parmi il y a des patriotes olu Meyidu Gamu c'est des patriotes sincères mais fɛn caman kɛra dɛ Jɔnkunda ko Hollande ma k'u tɛ fonction du concours yɛrɛ kɛ on les intègre directement dɔ kɛra ten sa dɛ ale bɛ ka mun fɔ ko baara ma kɛ kɔrɔn fɛ ko MINUSMA nalen de ani Serval n t'a dɔn barika dɔ ATT y'a fɔ yan yanni a ka bin a ko sur 800 milliards u ye mun mobiliser à Kidal 550 milliards ont été investis au nord PSPSD projet dɔ tun bɛ ko PSPSD yakili b'a la qui était directement rattaché à la présidence de la République le programme intégré de développement de la région de Kidal PIDRK tun tɛ yan et autorité de développement intégré du nord tun tɛ yan Lac Fagin projet tun tɛ yan plus de 12 milliards le barrage de Taousaou tun tɛ chantier la ni kɛlɛ tun ma kɛ n'u tun ma kɛlɛ kɛ ni mankan tun ma kɛ sisan tun b'a sɔrɔ an bɛ mun fɔ nord kɔ la a tɛmɛn'o bɛɛ kan sisan b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka taa tunga la nord la parce que sisan b'a sɔrɔ bassin tɔw de pétrole bɔra gaz bɔra fɛn caman bɔra uranium bɔra mɔgɔw lafiyalen don mɔgɔw bɛ ka taa ka segin na mais dans ce contexte là est ce que baara bɛ se ka kɛ baara tɛ se ka kɛ o donc k'a fɔ ko a donna ta a bɔra ne bolo Mali gouvernement fɛn fɛn na u bɛ u jɔ u jɔyɔrɔ la pour que kɛlɛ kana kɛ pour que lafiya kana u ye moyen bɛɛ utiliser mais ni lafiya tɛ kana minnu yɛrɛ ye marifa ta olu yɛrɛ u ye Mali u ye diɲɛ ɲɛ jɔ Mali la olu de sababu y'a to ni MINUSMA ni Barkhane machin Pourti parta nana o si ma kɛ solution ye bɛɛ y'u dɔn bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ olu ko wɛrɛ b'u kɔnɔ mun tɛ nord développé li voilà n bɛ fɛ k'o de fɔ Ousmane Coulibaly jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'a ma a bɛ se ka fɔ ayiwa u man ca nka olu de kɛn bɛ ka Mali yɛrɛ ni siri k'a dan ko bi san caman n'o ye SEMA jɛrɛjɛkulu ye maa bɛ se k'a fɔ cogo di ko nin jɛkulu bɛ se ka Mali jamana kuru k'a d'a kɔrɔ yɔrɔ dɔ la majɛ bɛ yɔrɔ jumɛn i ka jate la awɔ o ju ye mara taabolo de ye n'o ye gouvernance ye
bon Badou bɔra k'a fɔ sisan ko Mali fanga fɛn fɛn nana u ye baara minnu kɛ walasa basigi ka na ka jɛni ko caman walasa kɛlɛ kana kɛ dɔwɛrɛ tɛ o baw ni e ye ko dɔ ja dɔ la ko ATT tun t'a fɔ ko qui veut la paix prépare la guerre ko maa min b'a fɛ ka ko n'i bɛ basigi fɛ k'i bɛ kɛlɛ ɲɛsigi dɔ la a y'a to Djema fan fɛ ko on ne peut pas continuer à compter que nos morts k'an ka suw dun tɛna se ka to jate la parce que o bɛɛ tɛ ale ye min fɔ sisan an ye kow to ka kow to wa nka fɛn min kabi Musa ma kunkɔrɔ ta ni juguman ye kalo 2 yanni a ka fanga ka bin an n'u ye bɛnkan fɔlɔ min kɛ binawulen tile 6 san 1991 6 janvier 91 o ma kɛ an n'u ka bɛnkan fɔlɔ ya kalo 2 o fanga binna furancɛla fanga sigira ATT tun y'o ɲɛmɔgɔ ye san kelen dɔɔni san 1992 an nana bɛnkan wɛrɛ kɛ o kɛra Bamakɔ yan o si ma ban ATT kelen yɛrɛ 2006 ale nana bɛnkan wɛrɛ kɛ ni bɛnkan ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ bɛnkan i filɛ ka fɛn fɛn fɔ fo ka na bila laban yɛrɛ la n'an bɛna an da don a la accord pour la paix la réconciliation issue du processus d'Alger ni si ma foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la nkalon tɛ ko dilan ale ye min fɔ sisan ni u faama ninnu tun ye baara kɛ u ka baara tun bɛ jumɛn ye qui veut la paix prépare la guerre u m'o de kɛ o wa a tila ko kumani de b'a ko dilan donc bɛnkan gansan a kɛra bɛɛ kɛra bɛnkan gansan fɛn ya kɛlɛ tuma o tuma ni kɛlɛ bɛ kɛ a bɛ sigikafɔw kɛ nka sigikafɔ la a b'a sɔrɔ fɛn jɔyɔrɔ ka bonya an balimakɛ y'a fɔ sisan ko faso kɔfɔlenw n'o ye Nations Unies ye k'u mana yan ko a marifa ta Badou ye sigilikan dɔ fɔ n'o ye résolution ye 21 ani fufu 2100 a b'a fɔ ko o taara o ye mun fɔ o ko marifatigi ninnu ko marifa minɛ o bɛɛ la le désarmement de tous les groupes armés mais i bɛ marifa minɛ o la cogo ni e tɛ kɛlɛ kɛ ani a fɔra fana ko ka Mali fanga ko k'u dɛmɛ k'a ka yɛrɛsagoya k'a waleya jamana fan bɛɛ jamana b'a ka yɛrɛsagoya waleya cogo ka sɔrɔ marifa bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo ka sɔrɔ e tɛ marifa u bɛ marifa ta dɛ marifa ta ko n'o t'u kɔnɔ don min n'o tɛ Gacha 2016 Gacha ye ANEFIS minɛ Sema la k'a bɛ taa Kidal MINUSMA y'a jɔ rayon de 20 km ko maa tɛ tɛmɛ a don u titi bɛ ka i bɛ ka taa Jolibadugu u ye kɛlɛ kɔni u ye kɛlɛ kɛ o don ko a dun fɔra k'u ma n'o kama ko u ye kɛlɛ kɛ o don dɛ u titi bɛ kan i bɛ ka taa a y'i to Jolibadugu Niger k'a fɔ ko ceux qui ont indûment occupé ANEFIS kɔrɔ Gacha mɔgɔw ye ANEFIS minɛ ka sɔrɔ sariya tɛ i n'a fɔ bɛnkan tun b'an n'u cɛ ka bɛ 2015 o kɔfɛ Gacha yɛrɛ mana bɛn ka na jɛma lase dɔ kɛ anw yɛrɛ ka foroba jaso la communiqué conjoint pour la gestion consciencielle de la ville de Kidal walasa u ni Gacha bɛ se ka Kidal mara ɲɔgɔn fɛ cogo ka sɔrɔ bɛnkan ma an saba de cɛ nka anw ka fanga yɛrɛ fana sɔnna o ma o don fo fanga yɛrɛ lafasaba dɔw b'a fɔ don ko fanga yɛrɛ de ye o ko kɛ walasa marifatigi ninnu ka se ka bɛn marifatigi dɔw k'a bɛ de fɛ walasa jamana ka tila dɔw ko jamana ka tila hali jamana tila ko dɔw t'a da nka a b'o wale de kɛ olu fila ka taa bɛn k'olu ka taa Kidal tila o cɛ o dun tɛ aw bɛnna bɛnkan min kan o dun t'o la ye aw dun nana fɔ jamanadenw ye ko bɛnkan in ko hali Ngɔri tɛ se ka yɛlɛma a la a don Abulaye Diakou ni Choguel bɛɛ tun b'a la ye i y'a ye o la ni o kɛra sisan a ye min fɔ sisan Abulaye Sumare tɔgɔla daga min minɛna Kidal o Mali kɛlɛden minnu bɛ yen u bɛ jɔn ka hukumu kɔnɔ u dontɔ jɔn hakili t'a la i bɛ ka tile la n ko MINUSMA de taara n'u ye u y'u sɛnsɛn ka taa n'u ye fo dɔw ko nin yɛrɛ taacogo ye a ko ka jamana kɛlɛjama sɛnsɛn ka taa n'a ye e taara ni maa min ye olu ani Gacha ani Sema mɔgɔw nka kab'a don min yɛrɛ Fad Agal Mahmoud n'a bɛ Sema mɔgɔw fɛ bi ale yɛrɛ y'i kanto Mali jaso dɔ la yan sosoli dɔ fɛ k'ale y'a fɔ MINUSMA mɔgɔw ninnu ye ko ninnu tɛ ko in laban a fɔra k'u ka taa k'u kan ka papalikɛlaw de kɛlɛ n'o ye terroriste ye ko Sema mɔgɔw ko k'olu t'u balimaw kɛlɛ k'u taara dɔrɔn ko tile kelen ma taa k'u ka kɛlɛ n'o ye kogo ta ka bɔ i n'a fɔ a yɛrɛ ye min fɔ sisan ko minnu bɛ yen n'u bɛ don an ka kɛlɛdenya la ka tila ka bɔ n'o ye désertion ye ne ma fili kɛlɛtigi Yamusa a yɛrɛ y'a fɔ ma dɔ kabi furancɛla fanga min kɛra 2013 k'o tɛ an ka kɛlɛjama la bilen maa minnu bolila k'o ka tila ka na k'o tɛ kɛ bilen ko baw a yɛrɛ la k'a fɔ 2012 kɛlɛ an ka kɛlɛ tiɲɛkun dɔ kɛra mun ye a maa 1000 kɔ ɲɔgɔn de bolila u taa o taa u bɛ taa an ka kɛlɛminɛ dɔw u bɛ taa ni fɛn dɔw ye nka halisa fanga b'o sira kan bon fanga ma a fɔ halisa ko bɛnkan min b'an n'u cɛ 2015 bɛnkan in n'o ye Alizeri kumaɲɔgɔnw wulila bɛnkan min na u b'a fɔ ko minnu bolila ka bɔ an ka kɛlɛjama la ko n'u bɛ segin ka na u taara ni jala min ye n'u bɛ segin ka na o jala kelen bɛ d'u ma wala dɔ fara a kan
n'o y'a sɔrɔ e ye ɲɛminɛ de ye n'o ye capitaine ye i bɛ kɛ ɲɛminɛ de wala dɔ bɛ fara kan i bɛ kɛ maraba ye commandant an ka faamaw m'a fɔ ko an ka faamaw ma lajɛ dɔ kɛ ɲinan ko rencontre de haut niveau décisionnel mɔdɔ Salwa ɲina de don furancɛla fanga kelen yɛrɛ kɔnɔ n'u bɛnna kan k'a fɔ ko ninnu ka mɔgɔw ko a bayirika dɔ bɛ yen k'u n'u don kɛlɛjama la ɔ sisan ni ko min bɛ ka kɛ Kidali sisan n y'o de fɔ ninnu ka taabolo in anw sigar'u ma o de y'a to an ko k'u ka taa n'an ko k'u ka taa o kɔrɔ anw kan ka ɲɛsigi kɛ o k'a fɔ n'u ye janfa kɛ dɔrɔn an fana bɛ nin kɛ o la anw ka est-ce que bi janfa bɛ ka kɛ anw bɛ k'a labɛn an nɔfɛ wa est-ce que i ka jate la o baara in bɛ ka kɛ a ɲɛ ma wa est-ce que MINUSMA ka tagali bɛ ka kɛ cogo min na ni majɛ misɛnninw bɛ ka kɛ a ko sen kɔrɔ i n'a fɔ min kɛra Kidali est-ce que jamana marabaaw bɛ ka a ko labɛn a nɔfɛ ka taa i ka jate la wa. ne ɲɛ bɛ min na kɔni sisan fɔlɔ n ɲɛ t'o la fɔlɔ bon sisan ɲɛ bɛ min kɔni na an kɔni bɛ k'an yɛrɛ makana n'u nana an b'u lasegin i n'a fɔ a fɔra sisan ko ni nka anw tɛ ka t'u kama bon olu dun ale ye min fɔ sisan u bɛna an kan kɛ bon sisan kɛlɛ de b'an cɛ o olu y'a f'u dajɛ la k'an bɛ kɛlɛ la ka ban n'u ko an bɛ kɛlɛ la o kɔrɔ fɛn min tun b'a to u tɛ s'an ma Kidali ale y'a fɔ cogo an bɛ daga min kɔnɔ yen nka olu de kɔni bɛ ka kɛnɛ kan waleyali la fanga b'olu de la yen nka ni kɛlɛ daminɛ sisan olu ko k'an bɛ kɛlɛ la yɔrɔ u bɛna an kama o u y'o de waleya n'olu y'o waleya sisan i n'a fɔ anw fana ko sisan ko yɛrɛsagoya n'o ye souveraineté ye fɔlɔ min tun bɛ kɛ o tɛ kɛ bilen ni mɔgɔ mɔgɔ jamana masina ni o y'an ka gouvernement fana ko k'an bɛ kɛlɛ la dɛ n'an bɛ kɛlɛ la n'an bɛ ko kɛlɛ kɔni kɛlɛ dayɛlɛ la sisan ni yɔrɔ kɛlɛ dayɛlɛ la sisan kuma fɔ nka a kuma bɔra faamaw yɛrɛ yɔrɔ ni kɛlɛ dayɛlɛ la sisan o kɔrɔ n'olu ye an ka daga in minɛ Kidali sisan o kɔrɔ an ka Kidali tali o tɛ daga min kan ka bila ni faso ka fɔ kan k'o bila n'an kan ka don o kɔnɔ kalo nata an t'o kɔnɔ bilen bon u y'an kɛlɛ de u m'an ka daga minɛ a fɔra k'u tɛ an ka kɛlɛminɛnw ye u yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ sisan fo kɛlɛ kojugu a fɔ ni o y'a sɔrɔ ni ko min kɔni bɛ fɔ u kan ka kɛlɛ maa min i ka marifa minɛ ale ye kɛlɛ tigɛ e de bɛ fɛn sisan o kɔni b'o cogo la. ayiwa Bakari MINUSMA ka tagali in na aw minnu bɛ kɔnɔfɛla la est-ce que bi ma a bɛ se k'a fɔ ayiwa u kɛtɔ k'u kɔ don majɛ dɔw bɛ yen jamanadenw kan walima sigidalamaw kan aw minnu association ye est-ce que maa bɛ se k'olu jateminɛ bɛ ka kɛ bi wa i ka jate la. Comme y'a fɔ cogo min n y'o de f'i ye quoi n ko MINUSMA ka tagali o parce que bi b'an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛyaba de bɛ yen nord bɛɛ gɛlɛyaba de bɛ yen bi parce que tu t'imagines ça fait des mois Tombouctou tɛ Gao tɛ Kidali tɛ Mɛnika tɛ sira tɛ yen o i tɛ se ka taa sira tɛ yen o gɛlɛya fɔlɔ ye filanan tun ye mun ye ka au moins waati min MINUSMA tun bɛ a ɲɛ ma a tun ka fisa les nord ma Gao Tombouctou Kidali parce que au moins par jour de 100 à 200 personnes u tun b'o transporter Gao Tombouctou Mɛnika Ansongo Kidali o avion ninnu na kɔni i m'a faamuya mais bi n'o si tɛ yen donc o bɛɛ bɛ na ni kɔlɔkɔlɔ dɔ de ye i m'a faamuya c'est vrai aujourd'hui parce que jusqu'à présent se dɔ bɛ an ka fangalamɔgɔ ye mais c'est bateau ye i m'a faamuya parce que aujourd'hui n bɛ exemple dɔ d'i ma jusqu'à présent il y a tellement des élèves à Bamako tellement des élèves à Gao u ma se ka taa k'a sababu kɛ gɛlɛya ye sira gɛlɛya mais je suis sûr et certain que n'a sɔrɔ MINUSMA tun bɛ fonctionner parce que u nana o ɲɔgɔnna o dɛmɛ ninnu de kama kɔrɔnfɛla dugu dɔw bɛ yen voilà halisa kalan voilà u tun bɛ se ka taa ni élèves ninnu ye ka na ni élèves ninnu ye o bɛ dɛmɛ na i m'a faamuya parce que bi an bɛ yɔrɔ min an ka armée avion mun b'an bolo a tɛ se ka population ani kalan min taara sisan a ko bɛ cogo di kalan taara mais n ko kalan taara élèves bɛ taa école la fana mais n ko maa caman fana bɛ yen minnu ma taa fana o ka sababu kɛ sira gɛlɛya ko ye quoi i m'a faamuya donc ninnu ye kɔlɔkɔlɔ ye n y'o de fɔ n ko n'a y'a sɔrɔ peut-être MINUSMA tun bɛ baara la bi a tun bɛ se ka dɔ bɔ o transport ko yɛrɛ la bien sûr qu'avion militaire a bɛ taa ni mɔgɔ ye ka na mais c'est pas comme waati min MINUSMA parce que MINUSMA par jour i bɛ taa sɔrɔ avion 2-3 bɛ wuli Gao Tombouctou Kidali bɛɛ n'a ka avion minnu bɛ taa u bɛ na u bɛ mɔgɔ ta ka na gratuitement i bɛ taa sɔrɔ waati Mali État mɔgɔw yɛrɛ u caman bɛ voyager de o avion ninnu de la i m'a fɔ donc bi o gɛlɛya bɛ yen o i m'a fɔ parce que CTB k'a fɔ k'i bɛ Sky ni fɛn ninnu ta ka taa ka na i m'a faamuya donc a kɔlɔlɔ ye olu de ye an ye mun fɔ quoi mais jagoya de don ni ne y'i wele ka na k'i kana dɛmɛ nin na n'i y'a ye i tɛ n dɛmɛ o la jagoya dɔn b'i to yen o jagoya de ye o n'i wele baara mɔgɔ ma ni ne ɲɛ b'a la i t'a kɛ n b'i to yen o kɔni o jagoya de problème t'o yɔrɔ la quoi mais maintenant
n balima ninnu ye yɔrɔ dɔ fɔ parce que grand frère ko yɔrɔ dɔ la ko nin ko bɛ cogo min sisan il faut que u ka mɔgɔw bunten quoi d'abord bunten t'a solution ye o qui connaît le nord les 5 connaissent ils connaissent le nord mieux que tout le monde ici ni tɛ mɔgɔ si dɔn le président de la transition Hashimi ani Sadio ninnu n b'u dɔn kosɛbɛ u bɛ nord dɔn fana i m'a faamuya c'est à dire nord bɛ yɔrɔ min bi Kidal bɛ yɔrɔ min parce que an bɛ se ka presque la population ni ko i bɛ Kidal bunte comme olu y'a fɔ c'est comme i bɛ taa i sigi jɔn de kunna Kidal mɔgɔ bɛ mɔgɔ de mara o bɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ de mara o bon n'i taara i ko i y'o mɔgɔw bunte bi parce que c'est des Maliens i ko i taara i y'u bunte presque la population de Kidal u bɛɛ kelen quoi i m'a faamuya donc ne e y'olu bunte bi non a bɛ min fɔ a ko maa murutilenw minnu ye murutila n'olu dɔnnen don ka bɔ jama la n'olu ye u fari da murutili yɛrɛ fari da u dɔnnen don est-ce que o ni Kidalikaw ye kelen Bakari minnu bɛ Kidal dugu kɔnɔ n'olu yɛrɛ dɔw ko bɛn de ka d'u ye armée ka segin ka na mɔgɔw sɔrɔla minnu y'o fɔ Kidal est-ce que olu fana ni ninnu bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na Diallo ne b'a la kuma de f'i ye sans faire beaucoup de détails quoi oui n'i ye détail d'a ma n'i ye Kidal bunte bi i t'a maa sɔrɔ i bɛ maa mun mara kuma banna quoi donc ne yɛrɛ fɛ nin bɛɛ quoi a bɛ ban négociation de kan quoi o de y'a solution ɲɛnama ye parce que ni sigikafɔ ma kɛ faut pas voir Kidal seulement ni kɛlɛ kɛra kɔlɔkɔlɔ ka bon kɔlɔkɔlɔ bɛ se ka se Gao a bɛ se ka se exemple Burem a bɛ se ka se Bamba i m'a faamuya kɔlɔkɔlɔ bɛ se ka se nin bɛɛ parce que aujourd'hui kɔlɔkɔlɔ minnu kɛra ka tɛmɛ o don na dɔrɔn mɔgɔw bɛ yen y avait tellement de déplacements de déplacés dimanche déplacés caman de kɛra o la o y'a ye Kidal kɛlɛ ma kɛ fɔlɔ quoi parce que manasuya bɛɛ de bɛ mɔgɔw la parce que bɛɛ b'a fɔ o waati pour faire du mal à l'État bateau ta n bɛ exemple ta o la o ma bagan mɔgɔ ma fu la mun de na n'o ye parce que la guerre a été déclenchée. Il faut faire du mal à l'État maintenant par comment population nous faga. Au de cas. Au lieu de si il faut vous n'y avoir pas non, si il va donc y aura bien quoi. C'est vrai. C'est vrai. Un gouvernement soutenu. Mais benga y benga de quoi. Parce que n'est pas faux jusqu'à présent nimbe problème benga ou de quoi. Benga ou de malala sabati al 600. Parce qu'accord mun kera. Peut-être grand frère b'a dɔn mun b'a kɔrɔ kɔnɔ a b'a dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan a dɔw bɛ yen tigitigi u b'a dɔn a tɛ se ka kɛ nin sira in fɛ mais mɔgɔw sɔrɔ a ma k'a signé ministre min bɛ job accord a b'a bɛɛ dɔn il était présent à la signature a bɛ mɔgɔ labɛn o fɛn dɔw bɛ accord kɔnɔ o bɛɛ b'a dɔn donc bɛnkan ka ɲi mun kan parce que n'u b'o de fɔ ko bɛnkan ka ɲi mun kan o de taara ka respecter quoi donc il faut respecter donc moi je crois que les autorités c'est ma dalakan y'o de voilà o dalakan y'o de o donc moi je crois que les autorités c'est-à-dire Mali problème yɛrɛ o de ye quoi u bɛ fɛn fɔ mais décision tali ka kɛ o de ka gɛlɛn aujourd'hui n'i y'a lajɛ je veux de passage n'i y'an ka gouverneur lajɛ bi Gao n y'o de fɔ ni Mali n'a diyara Mali ko bɛ kɛ aujourd'hui Mali fɛnkɛ tɛ yan à Gao hein à partir de 22h à 6h du matin couvre-feu parce que gouverneur a décision da criseur bi Gao yeni criseur yɛrɛ kabako ok Gao bɛɛ criseur de o mais parce qu'il y a une décision maintenant, à partir d'aujourd'hui, donc moi je veux que le Mali, un gouvernement, nous décision monta, c'est-à-dire les sentiments là, sociaux nous quoi quoi. Et tant que vous de moboy, nous faisons nous sais quoi. Nous be seka que ça soit revendication fin d'eau, même si les fonctionnaires de façon fin d'eau, ni be seka munke, il va faut mener que seka munke, nous sais que ni mun be seka ka c'est nous seka ka seka. Ko beta anyama tout de suite. D'accord. Badou, mɔgɔw hakili bɛ jigin san 2013 la waati min na Mali armée ko k'a bɛ don Kidal ni sira dara an ɲɛ bi bi in na est ce que awa reconquête min bɛ ka kɛ sisan n'an bɛ se k'a fɔ ten MINUSMA bɛ ka dagaw bila Mali finitigiw bɛ ka taa dagaw ta awa sira tɛna d'an ɲɛ tuguni an hakili tɛna jigin san 2013 waati la o bɛ se ka segin ka na wa o tɛ se ka segin ka na tuguni an bɛ yɔrɔ min na an bɛ taga di parce que n'i y'a ta k'a lajɛ 2013 ta la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o kɛra cogoya min na janfa donna ko la depuis Gao an ka mɔgɔw sera en fils a fɔra k'u ka dan ye Francis Sɔrɔdasi dɔrɔn de donna Kidal o kɔfɛ Ghislaine Dupont Claude Verlon u sara cogo min bɛɛ y'a dɔn hali bi fɛn ma se ka déclassifier pour que a ka don sara condition mun na o b'a yira k'a fɔ ko ko dɔ tun bɛ yen sinon mankan tun tɛ yen France ka ambassadeur dɔ tun bɛ yan ko Uruye wanta do Uruye
a ko Francis Mogoma 2013 Christian Roué, il était l'ambassadeur de la France au Mali. Il a dit à Hollande, Aubeka Mouké, vous allez vous compromettre avec le Mali. Vous êtes en train, Aubeka Demedo, MNLA fait Dogola. Aya Dabla, Nama Dabla, à nous peuple malien Tinabéala, à la Mana Tchogoti. Christian Roué, il était l'ambassadeur de la France au Mali. Il a dit ça à Hollande. Il ne faut pas vous compromettre avec le MNLA. Sinon, Maliens sont nos femmes. Sinon, Maliens français, Bonyakou, Karama. Ou Tara Woro et Hollande, Élysée là. Tellement que l'intervention est à Niana, à Djarabé. Mais Djanfa n'a pas de cola. Ni Djanfa n'a pas de cola. Wali Doukolo, Hollande dirait que le 11 janvier, à que discours à la main. C'est l'existence même de ce pays ami qui est en péril. Et la France répond favorablement à la demande du président Djongouna Traoré. Donc il s'agit de restaurer l'intégrité territoriale du Mali. Quand Jean-Yves Le Drian, le ministre de la Défense, en Anidjo, que les Touaregs sont nos amis. Les Touaregs, c'est des Maliens amis côté, c'est des Maliens comme tous les autres Maliens. Mais pourquoi tu dis que les Touaregs, c'est. Donc, Géléa Dam Nena Yendi. Depuis Yenda Aduna Kafouko, Agenda Yorebe, France Boulot. Vous voyez que moi, je suis France, comment je France. Tant que ni France Bédio, en a intérêt, en fona pas comment faut. Je me rappelle bien, 95 rébellions, Bernard Kouchner Nana. À cause de la fin de la rébellion au Mali n'est plus qu'une question de quelques semaines. À Taratouré rébellion Bana. Ça veut dire que fin d'obéir. Jusqu'à présent, fin d'obéir. Maintenant, il faut des cadavres. Le Premier ministre m'a donné faux. Je suis allé à Madore. À cause chantage de Sera Dabla été. Ko amalgame ti, anga amalgame dabla. Ma shi mafuko ka monu kelere. Ma mafuko ku kelere. Be ko sigi ka foka ke sigi fo e damui. Mais marama fe me mamu bolo. E ko ka kana ko sigi ka kuma. Avec marama fe ta ka nyeshema. Armée. E ka jamana don lakana. Kata kidal fuka e ka jamana don lakana ta don. E be sigi ka kuna kana e munguchi la. Iba kumbedo. Parce que lui il attaque, toi tu défends. E ka bare ka jamana don lakana. Bolo fe mino ko lakana. Bado est-ce que Sigafo be se ka keble Mali Sigafo be dépend au de là. Sigafo be dépend au de là. Aforu yo ko fen damana be nu otoy Sigafo be se ka kew. Jamana unité nationale, jamana kanatla. Ani la forme républicaine de l'État. Ani laïcité nous son nom. Sigafo be se ka faire bien. Il y a de d'accord durmo kana be ko Sigafo. Mais vous be ka mon fo ko ministre tara gelal. Ministre na lewu. Anu tatuma tchew. École joli datoura ka ministre toi. École so joli datoura ka ministre toi. Ma joli civil joli bonna nuna ka ministre toi. Yani ministre kana ni Libye kumati. Ikumbe bo bon quoi. Moi j'ai fait une partie de mon enfance à Ansongo. Je suis de Tombouctou, né à Ansongo. Donc je connais un peu le nord. Ikumata bomako fo gaou. Ali Michel Teshima. Ibika mobligare, ibika dibisoko djeli, ibika temi. Fadjiri ibika lipuko kuriba de kamul kofur kofi jingaleke. Tu continues ton chemin. Manquant fou écouter. Donc, ministre nana de pour que quoi qu'on a fait comme ministre nana de angle de ministre qui avion na kata coron fait. Est-ce que ministre n'a pas ministre n'a pas couteau ministre n'a pas de truc au cadavre. Ministre pour nana de cadavre. Ministre n'a pas nana de bateau qu'on a attaqué. Ministre nana de juro le canard angata. Et puis communauté internationale écoute quand le Hamas a attaqué Israël. Comment est-ce Hamas parce que l'affaire d'Israël, voilà, allez dans le Arthur, Balfour, Arthur Balfour, c'est un Anglais. En 1917, alors que le foyer national juif créé Palestine. Juif commençait à la Palestine. Arabou est le cas d'Ougolo fait Juif ma don. Juif ya sa don fou chara pof en 48 villa ko état créé. Bon, on a tabé. Arabou koka état flas créé, communauté internationale ma soama. Amasi il défend. Koka Hamas c'est un groupe terroriste. Joe Biden porte-avions Gerald Ford Blakata, koka ta Israël dem. Anga bateau coulé là, Johnny Andem. Tombouctou coulé là, Johnny Andem. Johnny a condamné. Moshima a condamné. John de Sarah bateau Tombouctou. Des femmes enceintes, des enfants, des élèves innocents. Mounou beta mounou bokorom fait kana congé bana ou bien mounou beta touka congé là. Est-ce que Bambanchi et Marfata et que m'a développé. Il fait qu'Aero qu'a développé. Ne fait qu'Aero développé. Est-ce que quand t'as Bagamogo Mankoufa? Sinon, Kidal est rempli de Jara Koulouba Jacte Kidal Véo de Yoko. Machima Fouko Kidal attaque à Donata Borata.
bɛn ne tɛ sɔrɔsiya dɛ ne ma sɔrɔsiya kalan kɛ mais i bɛ bɛn 21 saba ou bien 4 ta k'a ɲɛsin Kidal ma est-ce que to bɛ to Kidal c'est pour dire qu'an ka sɔrɔsiw ils sont sages c'est des professionnels u bɛ mun k'u b'a dɔn u m'a fɔ k'u bɛ Kidal ci dɛ a fɔra dɔrɔn ko ka restaurer l'autorité de l'État Mali jamana fanga ka segin jamana bɛɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mais ne ye marifa ta k'o ti kɛ e bɛ kunbɛn ni jumɛn ye kuma kɛra f'i ka marifa bila ka na an ka kuma sugu bɛɛ kɛra a laban bɛna kɛ mun ye kɛlɛ de bɛ ta ka ɲɛsin ma maintenant ni n'a ganna i bɛ marifa bila ka na o woso kalama mana da i tɛgɛ o i bɛ to munumunu na a laban i b'a bila duguma dɛ i b'a bila duguma o n'i y'a bila duguma tuma min na sigi ka kuma bɛ kɛ o sigi ka foyi damu ye ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de fɔ pour dire que nin problème banni ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye nin problème banni ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye a bɛ banni jumɛn sigi ka fɔ wa a bɛ banni u bɛ marifa bila sigi ka fɔ Éthiopie ta ma kɛ tan avec Abiy Ahmed le premier ministre a ko ma ko les rebelles du Tigre u ka maramafɛn bila u m'a bila u b'a bila u y'a bila ils ont été désarmés o de fɔra dɔrɔn jamana kɔnɔ armée fila an ka kuma bɔ musalaka la dans un pays il ne peut pas avoir deux armées il n'y a qu'une seule armée ça c'est l'armée régulière ça c'est l'armée nationale du Mali tous les Mali se reconnaissent dans cette armée là il y a Fula il y a Dogodo il y a Touareg bébé armée de kɔnɔ bébé yɛrɛ armée kelen de kɔnɔ et fɛn wɛrɛ tɛ se ka kɛ n'o tɛ o a tɛ se ka continuer tan parce que ça continue là un jour dɔw mana muruti dun Mali laban tɛna kɛ Somalia Mali laban tɛna kɛ Liban ya Hezbollah ni Hamas ni Djihad islamique n t'a dɔn FPLP u bɛɛ tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la bɛɛ tɛna i ka jɛkulu kɛlɛ k'i ka milice kɛlɛ k'i ka maramafɛn ta Ala k'an kisi o donc yanni a ka s'o ma ninnu kan ka désarmer sigi ka kuma ka fɔ sigi ka kuma ka kɛ qu'il retourne dans la République. C'est l'unique solution. Ousmane Coulibaly, MINUSMA bɛ se k'i kɔ don an na nin lahalaya kɔnɔ hɛrɛ ani baden na cogo di sigikafɔ min ni o fana ɲinini don k'o de bɛ se ka kɛ basigi ye o fana bɛ se ka sigi cogo di ayiwa Mali jamana bɛ se ka don Kidal parce que bi bi in na bɛɛ de ɲɛsinen bɛ ale Kidali ma yɔrɔ tɔw bɛ ka minɛ nka Kidal ma bɛ se ka fɔ ale de ye ayiwa barabila fɔli yɛrɛ ye. Awɔ i ye min fɔ u ka se ka yan bila hɛrɛ la o de ye laɲini ye nka ni mɔgɔ min bɛ diɲɛ taabolo dɔn i n'a fɔ a yɛrɛ bɔra ka kuma Israël ni Palestine ko kan cogo min ani ni diɲɛ yɛrɛ bɛnkanw caman lajɛ kabi kunun fɔ bi balanako don u ka se ka bɔ yan ka sɔrɔ e y'a fɔ cogo min ka bɔ yan hɛrɛ la mɔgɔ man ka sigi n'o ye o ye diɲɛ taabolo ye o de kɔni ye laɲini ye nka o ma nɔgɔ a ko la dɛ o la i ye min fɔ sisan Kidali ko in o de mɔgɔ caman ɲɛ b'o de la n'o tɛ Tesaliti kɛlɛ sira fɛ kɛlɛ ɲɛdɔnbaw b'a fɔ cogo min Tesaliti ye o minɛli Kidali kɔni Kidali ye marabolo ye ale yɔrɔ ye chef lieu de région don nka kɛlɛko sira fɛ Tesaliti minɛli o de ka bon ni Kidali ye bon hali Tesaliti binna Kidali ɲɛ o Tesaliti binna ACC tile la an ka minnu tun bɛ Kidali kunna a kunnasigi la n'o ye gouverneur ye olu bɔra ka laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko sisan ko Kidali i n'a fɔ minnu bɛ k'a jira k'a fɔ olu bɛ kɛlɛ dɔn olu bɛ kɛɲɛka dɔn nka Kidali minɛli nɔgɔyara ni Tesaliti ye o Tesaliti an ka mɔgɔw ye kɛlɛ kɛ tile 10 kɔ kisɛ de banna Mali yɛrɛ kunnasigi a don n'o ye gouvernement ye u ye lase kɛ ka diɲɛ ladɔnniya ani ka jamanadenw ladɔnniya ko ni jamana ko k'a bɛ taa ni magɔɲɛ lase kɛlɛdenw ma n'o ye renfort ye ko bandiw de kɛmɛ ka yɔrɔ lakori ka u kɛmɛ ka fɛnw don dingɛ kɔnɔ pɛrɛn fɛnw min b'a fɛn bali jamana yɛrɛ y'a ka dɛsɛ yira o yɔrɔ la sa a kuma Amérique de ka u ka pankuru minnu bɛ pankuru wɛrɛw ta n'o ye cargo ye dɔw ko kulunfaliw o de taara barakɔnɔ dumuni d'an ka kɛlɛdenw ma a sen fɛ o kɔrɔ jamana de dɛsɛra k'a ka kɛlɛdenw magɔɲɛ las'u ma daga binna o de kɔfɛ Kidali minɛna yɔrɔnin kelen o Tesaliti de mɛnna ka sɔrɔ o kuma fanga dafirilen de Kidali minɛna ka sɔrɔ yɔrɔ tɔ ninnu fɛ o la n'o tɛ ni maa min bɛ Tesaliti minɛ kɔni Kidali minɛli o tɛ kɛlɛ sira fɛ dɛ bon a don farajɛw ka ɲɛdɔnbaga dɔw bɛ olu yɛrɛ ɲininkali ko awɔ ko Kidali minɛli ko o ye yanga b'a la bon marabu n'o tɛ ko kɛlɛ sira fɛ n'i ye Tesaliti minɛ ka ban yɔrɔ caman bɛ yen o ka nɔgɔ i ma ka dɔ fara a ka kuma kan o ye k'a fɔ tiɲɛ don lakanabaliya min bɛ yen bi n'a y'o fɔ Gawo sira ninnu tigɛli ani tumutu ninnu a bɛ yen nka o lakanabaliya tɛ ninnu tali ye dɛ bon ka ninnu to yen a lakanabaliya in tun bɛ yen o lakanabaliya bɛ hali an ka jamana yɔrɔ caman na dɔgɔnɔdugu ani farabugu ninnu na ni ninnu
kuma yɛrɛ bɛ ka yɛrɛ ko ninnu dɛsɛ bɛ k'u yɛrɛ lakana maa min yɛrɛ ko ale kan ka taa tuma min na k'ala b'a na taa ko baw ko lakanabaliya o lakanabaliya ju bɛ se ka k'o tigi ye cogo di kuma kuncɛ la ka dɔ fara Badu ka kuma kan 2013 ANEFIS u ma taa k'an to yɛrɛ kabi u taara k'an to kabi Gawo an ye ANEFIS minɛ de an ye kɛlɛ de kɛ ka ANEFIS minɛ an ye ANEFIS minɛ ka MLA mɔgɔw gɛn k'an bɛ taa Kidali sisan Farantigiw kɛlɛden 100 de y'a jɔ an cɛ k'an tɛ se yen an ka sɔrɔ olu ye Faransi kɛlɛden 100 o y'a sɔrɔ u bɛ k'a don mɔgɔw kun ma an ka faamaw minnu yɛrɛ bɛ a don olu bɛ bɔ k'a fɔ ko ayi dɛ k'olu nɔ tɛ ko tubabuw nɔ tɛ ko an mago bɛ bolifɛn dɔw la bawo o y'a sɔrɔ tubabuw ninnu nalen mɔgɔw ma nisɔndiya k'u kunbɛn yan nka o y'a sɔrɔ dɔw ko bon ale y'a fɔ sisan ko kab'o yɔrɔ la ko janfa donna ye dɛ mɔgɔ min bɛ kow jateminɛ o y'a dɔn kabi ninnu natɔ ko janfa bɛ yen mɔgɔ de b'olu lamɛn o don ɔ sisan mɔgɔ minnu olu y'a dɔn don min ko janfa bɛ yen o don Mali maratigiw ala kɛlɛjama ɲɛmɔgɔ dɔw de bɔra k'a fɔ ko ayi ko ninnu nɔ tɛ ko ko dɔw de bɛ yen ko bolifɛn dɔw bɛ yen ko t'an bolo fɔlɔ a ma ɲa min kɔ an nana an k'u ka ANEFIS minɛ o la k'an bɛ taa Kidali u y'u jɔ a bɔra Dogo la sisan k'an ka taa Wagadugu an taa sigi fɔlɔ Wagadugu o de wolola Wagadugu ɲɛbila bɛnkan na ni jamana ɲɛmɔgɔ sigi kɛra ayiwa ko waati sera jamukan in n'o ye jama ko de ye yɔrɔ jama fana b'an lamɛn ayiwa a ka kan an ka kumada di olu fana ma u ka ɲininkaliw kɛ ani ni faranga fana bɛ min bolo ayiwa ka kɛ minnu bɛ kuma la yan nɔ olu ka kumaw kan o la nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la o ye 65 nanzarakan na k'a ma ko 65 65 50 50 o y'an ka sɔrɔ sira ye maa min bɛ fɛ k'i da don an ka jɛmukan na ka se ka ayiwa ɲininkali kɛ walima ka dɔ fara an ka maa welelenw olu ka kumaw kan dɔ b'an kɔ ka ban Ansu somɔgɔw don kɔri baasi tɛ yen e tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min Tayiru Jalo ka bɔ Diboli Tayiru Jalo ka bɔ Diboli ka bɔ min Diboli awɔ ayiwa Tayiru bisimila an bɛ ka invité bɛɛ fo ka segin ka dugawu kɛ an bɛ Ala deli Ala ka jamana in bɔ nin jugu ninnu bolo n ka ɲininkali fɔlɔ bɛ kɛ n balimakɛ ni fura bɛ min kunna nin Bakari Sidibe Bakari Sidibe fulakɛ bon maintenant ale ka kumaw b'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ka taali de bɛ ka na ni nin kɔlɔlɔ ninnu ye je pense que MINUSMA de ye nin problème yɛrɛ fana ye ka da kan depuis MINUSMA nana don min na fo ka na bila bi la ni dɔ tɛ ka fara tɔɔrɔ kan fɛn tɛ ka bɔ a la bon n'i y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ ko dɔ bɛ yen nɔ a ka jugu mais i b'a sɔrɔ ko dɔ fana bɛ min ka jugu n'o ye il est temps que autorités k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que ni janfa mɛnna ka se hakɛ dɔ ma négociation t'o la bilen dɛ moi je me rappelle k'a ta 2000 k'a bɛ se k'a fɔ k'a ta ça fait plus de 30 ans maintenant depuis démocratie tile fo ka na bila bi la an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an bɛ ka bɛɛ kɛ ko négociation de a négociation kelen tɛ ninnu aboutira o de filɛ an filɛ o de kɔlɔlɔ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ bi an b'a fɔ ko puissances dɔwɛrɛ tɛ yen dɛ c'est parce que u ka jamana jɔlen don ni u ka fanga lakanamɔgɔw de ye n'u ka armée États-Unis o ye Russie o a fɛn fɛn bɛ yen nɔ bi k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ siran olu mɔlɛw ma u ka kɛlɛkɛdenw de jɔlen don donc ne bolo hali n'an bɛ taa négociation na an ka nin kɛlɛ de kɛ fɔlɔ fo ka se a dan na o tuma ni mun sɔnna ka tugu taa n'o bɛ négocier o ye ne ka faamuyali ye ayiwa i kun ko k'i bɛ ɲininkali kɛ fugulantigi la ɲininkali bɛ kɛ wa i kun ko k'i bɛ ɲininkali kɛ Bakari Sidibe la ɲininkali bɛ kɛ wa voilà ɲininkali min bɛ kɛ Bakari la o ye MINUSMA ye nana wagati min na fo ka n'a bila bi la u sera ka nafa jumɛn lase jamana in ma ani kɔrɔnfɛla in ma ayiwa a bɛ n'i jaabi o de ye n ka ɲininkali ye a bɛ n'i jaabi an b'i fo an bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 ni maa min y'an wele n'i y'an sɔrɔ ka ban i bɛ télévision to yen awa k'an lamɛn nɛgɛjuru sira fɛ o bɛ kumakanw nɔgɔya kosɛbɛ n'o tɛ n'i ye télé to yen télé lajɛ ka kuma fɛ a bɛ gɛlɛya allo Ansu allo ayiwa o tigi taara ni maa min y'an wele ayiwa n'i bɛ k'an lajɛ télé de la n'i y'an sɔrɔ ka ban i bɛ télévision kumakan to yen i bɛ kuma téléphone la donc an bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ walima ni maa min bɛ k'an lamɛn radio la allo o fana taara 65 65 50 50 65 50 50 allo
Allô? Salut, ça va? An b'a somɔgɔw bɛ di? Bon. I b'an wele ka bɔ min? Bon, ne bɛ Kati. Wa n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Ko ne bɛ Kati. Kati i tɔgɔ ni jamu? Bon, ne ye Mahamani Kulubali. Mahamani bisimila. Bon, n bɛna mun f'i ɲɛna. Ko ne bɛ Kati. Awɔ an y'a faamuya. An b'i lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mahamani Kulubali. Ne bɛna mun f'i ɲɛna. Bon, an mɔgɔ 4 de ye komi bɔra télé kɔrɔ. Awɔ. Bon, sisan an k'a kɛ sisan e ye faama ye. Cɛ 3 min b'i kɛrɛfɛ o y'i ka baarakɛlaw ye. Sisan ni a bɛ fɛ ka jamana mara. Tiɲɛ kan. Allo? Oui, an tulo b'i la tɛmɛ n'a ye. Bon, n'a bɛ fɛ ka jamana mara tiɲɛ kan. Bon, sisan considérant que e bɛ se ka i y'a fanga bala mɔgɔ dɛmɛ ka marifa ni fɛnw d'a ma k'a k'i ye jamana lakana ka tila ka kɛ o kɛlɛbaga ye wa. Yala o ka gɛlɛn dɛ. Allo Mahamani? N ko n'i ye marifa di jamanaden dɔ ma. I b'a teliya dɔɔni mɔgɔ wɛrɛw b'an kɔ walasa an ka se ka kuma di mɔgɔw ma. Ka jamana mara ni o tigilamɔgɔ tilala ka bila i la bi. Yala o man ɲi. Bon, problème yɛrɛ jubaju yɛrɛ de finkɔrɔ nin. Kigali o yɔrɔ o nin bɛɛ ye an yɛrɛ ka ko dilanenw de ye. Parce que ni ne ma fili mɔgɔ caman de bɛ yen u b'a kalama k'a fɔ marifaw taara di nɔridisi ninnu ma k'u ka yɛrɛ ka yɔrɔ lakana. Bon donc ni i ye olu marifaw o tigilamɔgɔ kelenw tilala ka bila i contre la. Donc i ye sigi gɛlɛya. Ɲininkali b'i bolo wa? Mama ɲininkali b'i bolo? Voilà. Donc ne tun bɛ fɛ k'o de fɔ dɔrɔn. Ayiwa o diyara an ye. An b'i fo an b'i Katika bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 minnu bɛ fɛ ka u da don jama ko di jɛmukan na ni ɲininkali de b'i bolo walima n'i bɛ fɛ ka faranga kɛ. Allo Ansu? Allo Ansu balimakɛ i bɛ télé to yen. Wa i bɛ télé to yen i bɛ kuma téléphone la. Awɔ kuma téléphone na an b'a faamuya. Awɔ télé to yen bɔ télé kɛrɛfɛ i ka kuma téléphone na an b'a faamuya. N'an y'an wele ayiwa i b'a sɔrɔ télévision kumakan o bɛ se aw ma k'a sɔrɔ ni ayiwa a tɛ se a waati la n'an y'an wele dɔrɔn a ye télévision to yen a ka kuma téléphone la donc an bɛ ɲɔgɔn faamuya donc kumakanw bɛ sanuya e bɛ min fɔ an b'a faamuya anw min bɛ fɔ e b'a faamuya o la 65 65 50 50 allo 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 Ansu an b'a nusu somɔgɔw dun i b'an wele ka bɔ min? Ne b'a wele ka bɔ Tabakɔrɔ i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Isa Togola. Isa Togola bisimila. Awɔ. Bon ne kɔni ka faamu na. Ayiwa u ye bɛnkan kɛ accord signé u ni ɲɔgɔn cɛ waati min na. Mali ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ. Bon a fɔra ko rebelle k'u ka marifa bila. Ayiwa pour que bɛnkan dɔ ka se ka lawaleya. Bon ka taa a donna fo bi ayiwa u ma se ka marifa bila. Bon ne kɔni ka faamu na n'u ma marifa bila. Ayiwa gouvernement y'a ɲini cogo bɛɛ la fo ka se ka sabati. Ayiwa ani faamantijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. U yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u ni Mali bɛ ayiwa kɛlɛ la. Bon ne yɛrɛ kɔni ka faamu na nin solution ye min ye. Ayiwa rebelle ninnu u ka kɛlɛ. Fo ka taa dan na an k'an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Ni jamana fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔla. O tuma an bɛ sɔrɔ ni minnu a tɔ tora mun ye donc an n'olu bɛ sigi an bɛ ayiwa sinon sigikafɔ in an tɛ se k'an jigi la dɛ depuis k'an jigi de fo sisan jamana de b'a la ka aw nɛgɛ an ka wari dɔ bɛ ka tigɛ ka di aw de ma n'an si taara kati foyi kɛ ni u taara k'u taa baara fɛn fɛn kɛ yen fana a si tɛ ɲɛnabɔ
Ah, vraiment, ko ngoni a kelo kan ka manaka. D'accord, on y'a Vraiment, faamu. kadanye ay wani renga tada. Niga invito defo. Ah, jarani. Ya émission atabolo kay. Merci, itogola. Nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 a bɛ Joliba TV News a b'ale de kan a bɛ ka radio Joliba lamɛn jama ko di jamukan an b'ale de kɔnɔna la allo Ansu. Ansu. Somɔgɔw bɛ nin balimakɛ i b'an wele ka bɔ min? Bon ne bɛ ka wele ka bɔ Kɛɲɛba ne tɔgɔ Mamadu Kone. Mamadu Kone. Ouais. Awɔ bisimila Mamadu. Bon ɲininkali min bɛna kɛ furatigi in ne fɛ k'a ɲininka ale bɛ k'a fɔ ko Nord ka développer ko ninnu bɛ ka fɛ an bɔra Nord la a mɛnna mais ne kɔni ɲɛ bɛ min na tiɲɛ yɛrɛ la Mali kɔnɔ ni MINUSMA ma taa foyi ma ye ɲɛ bɛ fɛn fɛn la anw yɛrɛ fɛ an b'a dɔn MINUSMA de y'a bɛɛ. MINUSMA kɔni bɛ ka taa o. Mais o ye kelen filanan ye mun ye ATT ne ye ATT ka kuma dɔ mɛn ATT yɛrɛ y'a fɔ ko CRT taara Nord la a bɛ taa u b'a tiɲɛ a bɛ taa u b'a tiɲɛ donc an tɛ k'an si k'o la kɛlɛ bɛ kɛ de Mali bɛ to armée kelen de bɛ to an bolo armée kelen de tɛ yen marifa fila tɛ se ka ye jamana kelen kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli ne bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka Mali suma fɛn fɛn ko k'an bɛ Mali ta tiɲɛ Ala k'i ta tiɲɛ ne ta y'o de ye quoi. An b'i fo an bɛ Kɛɲɛbakaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la Musa an bɛ mɔgɔ 2 ta an ka sɔrɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma 65 65 50 50 allo. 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 An balimakɛ i ni su i b'an wele ka bɔ min? Allo. I bɛ télé to yen i bɛ kuma fɛ téléphone la. Ouais, ne kɔni b'i lamɛn e bɛ ne mɛn. Allo. Allo oui. Oui i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? N b'a wele ka bɔ Bamo la yan Amadu Ndiaye. Amadu Ndiaye i b'an wele ka bɔ min? Bamo Sikoroni. Sikoroni bisimila Amadu Ndiaye. Ne ko n b'a fɛ ka Sidibe ɲininka. Ale bɛ accord sugu jumɛn de fɛ mais ni Mali ma min kɛ n'a sɔrɔ fɛɛrɛ wɛrɛ b'a bolo. Allo. Oui an tulo b'i la. N'a sɔrɔ fɛɛrɛ wɛrɛ b'a bolo ni négociation min ma kɛ. A k'o fɔ an ka mɛn. Jɔn de? Depuis 60 jusqu'à présent ces gens-là ok u bɛ délai. Donc n'a sɔrɔ fɛɛrɛ b'a bolo ne kɔni bɛ fɛ ka min ɲininka a k'a fɔ an ka mɛn. Ayiwa. Ko bɛɛ kɛra ninnu ye quoi tout possible. D'accord an y'a faamu Ndiaye. A ka fɛn dɔrɔn an bɛ min fɛ ale a ka mɛn ale yɛrɛ da la ka fɔ bon Mali gouvernement kan ka nin kɛ pour être d'accord avec ces gens-là. D'accord an b'i fo Amadu Ndiaye. Merci bien. An bɛ Sikɔrɔnika bɛɛ lajɛlen fo Musa an bɛ maa laban ta an bɛ sɔrɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye allo. Allo. Allo balimakɛ i t'i bɔ télé kɔrɔ. Awɔ. I tulo b'an na. Awɔ i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Kalilu Ture. Kalu. Oui Kalilu Ture. Ture i b'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Amdalaye. Amdalaye bisimila Kalu. Awɔ. Ouais bisimila an tulo b'i la. Voilà ne ka kuma bɛ mun kan bon question ninnu ma posé ne ɲɛna mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ kɔni ka fara aw ka émission in kan. N'i bɛ fɛn revendiquer jamana kɔnɔ a ma se i ka arme ta k'a fɔ k'i b'i fɛla fɔ. Olu b'u jɔ ko le Nord n'est pas développé foyi tɛ yen min rien mais moi j'ai voyagé au Mali n taara Kayi Kucala yɔrɔ caman tu vois mais n'a fɔra ko ninnu bɛɛ ka marifa ta k'a fɔ ko wa droit revendiquer jamana kan est ce que a ma ɲi tu vois c'est pas du tout possible a cɛ man ɲi yɛrɛ de quoi mais u bɛ arme de bila tu vois an bɛ sigi ka kuma kɛ tu vois avec les armes on peut pas négocier avec quelqu'un c'est pas possible mais o tɛ bɛn yɛrɛ de quoi arme bila de an bɛ sigi ka kɔfɛ. D'accord voilà an y'a faamuya. Voilà n'u jɛra kɔni k'u ye maliyɛnw ye komi an ye maliyɛn cogo min n'u jɔra n'o ye kɔni u ka arme bila u ka na entre maliyɛn tu vois an ka fɔ ka bɛɛ k'a la mun kan ka ta ka bɔ la tu vois. D'accord an y'a faamu an b'i fo i Ture.
ka amdara ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na Musa an bɛ nɛgɛjuru sira jɔ nin yɔrɔ in na yan nɔ ka segin ka na min ye kumaso ale kɔnɔna la awa Bakari b'a dɔn k'a fɔ ɲininkali caman kɛra e de la min ye marabolo kɔnfɛla marabolo ye caman y'a jira k'a fɔ ko n t'a dɔn n'i ye ɲininkali ninnu caman mɛn caman y'a jira k'a fɔ ko e yɛrɛ hakili bɛ mun de la min bɛ se ka kɛ basigi bɛ se ka na walima mun de bɛ yen min ma kɛ walima n'i ye min faamuya ɲininkali min na ne bɛ se ka jaabi min di. D'accord, merci. N balimakɛ dɔw ɲininkali kɛ fɔlɔ ko parce que n tun ko MINUSMA ka taali kɔlɔkɔlɔ b'a la quoi. Kɔlɔkɔlɔ si tɛ tɛmɛ bateau ta kan. Mun de nana n'a ye? Bateau min attaqué la. Bateau mun attaqué la. Oui. Parce que problème kɛra bɛɛ maintenant pour se venger n ko de kama o ye bateau attaqué o kelen ye. Filanan bi kɛlɛ min bɛ an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ninnu cɛ parce que MINUSMA ka tagali pour que MINUSMA bɛ taa ka bɔ yɔrɔ min na o kɛlɛ ka kɛ o de filɛ nin ye tan o i m'a faamuya parce que pourquoi MINUSMA kɛra cogo cogo a nana dɛmɛ de kama a bɛ taa don dɔ la mais peut-être a ka tagali cogo o de b'a la ka na ni kɔlɔkɔlɔ ninnu ye quoi i m'a faamuya donc o de kama n ko a kɔlɔkɔlɔ ye mun ye parce que bi kɔlɔkɔlɔ si tɛ tɛmɛ bi kɛlɛ min bɛ Mali yɛrɛ ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an b'a fɔ rebelle ninnu ye malidenw de ye i m'a faamuya parce que u b'a la kɛlɛ mun de kan parce que grand frère tun ye kuma dɔ fɔ ko pour restaurer l'état état la a bɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ Mali fan bɛɛ kɛlɛ t'a la kɛ o nɔfɛ k'a fɔ ko ka état ye sɔrɔ non état bɛ Kidali o gouvernement la di ou bien u m'a fɔ de cas à Kidali yɔrɔ jumɛn de bɛ yen k'a fɔ ko état tɛ yen l'état min ma confirmer ko mɔgɔ bɛ yɔrɔ min y'a ye gouverneur à Kidali Mali sɔrɔdasiw tun tɛ yan i m'a faamuya baarakɛyɔrɔw tɛ yan u m'a fɔ mɔgɔw bɛɛ ma taa donc ça veut dire que Mali bɛ yɔrɔ bɛɛ fan fɛ mais maintenant kɛlɛ b'a la kɛ yɔrɔ minnu nɔfɛ bi o ye MINUSMA sigiyɔrɔw de ye o MINUSMA sigiyɔrɔ ninnu de ye mais est-ce que c'est la peine o kɛlɛ min b'a la kɛ bi sinon k'a fɔ ko Mali tɛ yɔrɔ Mali bɛ yɔrɔ la dɛ i m'a faamuya o kɛlɛ wɛrɛ de mais bi an bɛ kɛlɛ mun na o ye MINUSMA sigiyɔrɔ ninnu o de ye kɛlɛ in daminɛ bi o de b'a la ka na ni kɛlɛ in ye bi. o kɔlɔlɔ kun ye mun ye. n ko a kɔlɔlɔ kun ye bi parce que ninnu b'a fɔ ko MINUSMA ninnu bɛ yɔrɔ min na k'olu ka sigi yen ok Mali de kan ka sigi yen yɔrɔ ninnu na donc kɛlɛ kun y'o de ye bi kɛlɛ kun y'o de ye sigikafɔ de bɛ se ka o ɲɛnabɔ i m'a faamuya dɔw y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ caman kɛra ko i bɛ ka sigikafɔ laɲini ko sigikafɔ caman kɛra ko nafama y'a si la. mon frère sigikafɔ in rébellion ma daminɛ bi n bɛ se k'a fɔ depuis an yɛrɛ ma bange rébellion in bɛ yen ko i m'a faamuya mais rébellion bɛɛ n'a waati n'a kɛcogo de fana don ko i m'a faamuya sigikafɔ foyi tɛ se ka ta ka sigikafɔ bila sigikafɔ tɛ fɛn fɛn na bɛn tɛ se ka kɛ peut-être n'i y'a sigikafɔ a bɛ kɛ foyi tɛ b'a la a ma k'a ɲɛ de ma hali sisan a ma k'a ɲɛ de ma hali sisan parce que ni mɔgɔ bɛ sigikafɔ kɛ ni mɔgɔ fila kɛlɛla sisan baara min bɛ sen na sisan n'o de ye k'a fɔ MINUSMA bɛ daga yɔrɔw bila Mali armée bɛna daga yɔrɔw minɛ e dan b'a la k'a fɔ sigikafɔ de bɛna nin bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la basigi ka na nin yɔrɔ ninnu na wa. non Mali armée b'a la ka yɔrɔ minnu minɛ bi olu de kan ka minɛ u kan ka minɛ o mais ninnu b'a la mun fɔ c'est comme kɛlɛ c'est pour olu fɛ kɛlɛ de kan ka kɛ pour que ka se ka yɔrɔ ninnu libérer ni kɛlɛ bɛ kɛ a bɛ kɛ mais kɛlɛ in de nafa t'a la quoi i m'a faamuya parce que n'a fɔra ko e kan ka nin yɔrɔ in sɔrɔ ne nana n balanbalo la ne jo t'a la o i m'a faamuya n jo t'a la o mais kɛlɛ a tɛna dan yen yɔrɔ dɔrɔn de ma o parce que n'a continuera tan a tɛna dan nin dɔrɔn ma donc pour que o kɔlɔkɔlɔ éviter maintenant kɛlɛ ka taa ɲɛfɛ ka tɛmɛ sigiyɔrɔ ninnu kɛlɛli dɔrɔn kan parce que ni sigiyɔrɔ ninnu kɛlɛli don n'u nana minɛ kɛlɛ wɛrɛ bɛna wuli o sanfɛ kɛlɛ a bɛ continuer de quoi donc ne kun tɛ kuma ye mun ye bi nin bɛ n y'o de fɔ ko c'est vrai an bɛ an ka fanga kɔ dɛ mais yɔrɔ de bɛ an ka fanga la parce que n y'o de fɔ n ko fanga de tɛ jɔ a jɔyɔrɔ la jusqu'à présent accord ninnu fɛn caman bɛ yen mais accord ninnu fɛn mun bɛ yen bi le nord tant qu'il y a pas l'intégration la sécurisation est difficile parce que tout le monde est armé. Il y a combien de groupes armés? Akacha, Malfa Bébébolo. SEMA Ndoronteo. Il y a d'autres groupes armés qui ne sont pas la SEMA. Mounbe Kale la Bibio. Malfa de Boubolo. Et Malfa Nbe Menechogodi. Ni Bandia Chama bi attaqué ni fait Mbeke en parce que tout le monde est armé. Donc, État Kanga, désarmement de clés complètement cadeau. Voilà, le désarmement là, c'est ça, de tel jour, de tel mois à tel mois, ni maman. Désarmé imana ou intégrer mon gars dis-moi il a donc ni sur la salle quand on doit là au coffre et voilà ni armée membre tu considères comme un bandit introduit et c'est fini au delà mais non maké t'as comme le faire bolo mancher mouvement bah garder bolo
imaya ni banda bu don kuno meta makeo mais ni état yi jwa joro la fo bon voilà tel jour des amendes mlake ni malfa mamu boro iker mouvement make mouvement ibina ka malfa ibabla ni mabla ni intégration kero au coffre ni malfa yere mamu boro ira ki mali jouer et c'est comme ça c'est la première chose état nga munke bibi pour sécuriser le Mali en émo il m'a famille particulièrement le nord où il faut l'intégration forcément désarmer tout le monde malfa te sema drombolo d'accord ani famille Bado Escobar Mali ko kay guerre déclarée anyo mais conseil des ministres la odongo ministre ka tagali ni flabe beta kunje chogoli ka jatela pone ka jatela ministre ka tali te problème bay problème de sema ni CSP di vraiment kala je ka marfa bla si ka kuma ka ke parce que jamana kono armée flaté armée kelen de be ye CSP o ye sema ye jokulwero ni marama fen bi bolonité soration marama fe kan ka minila ou bien nyangi ni ma bla ika kandimu obekila maintenant pour que kuma kunche développement ko kuma chama kuma fo moi j'ai eu la chance de faire le Mali de Dialafara en Songa parce que mon papa était administrateur et il est miss Kadiolota ni bora Kadioli beta miseni miseni korbo boy sobo kolobo boy mais miseni ntado nsando samia fe on kumbetike il compte ça que biseni Kadiola kata miseni fika teme korogo fe kateme Côte d'Ivoire fait parce que c'était la frontière pourtant korbo boy somo kolobo boy et ministre n'allait ni santé depuis que ministre nana ni fait kata gawi bete Burkina Niger de fait ya famu ministre kanali de ato ibete Burkina kata Niger ka soro kata gawi ayemuni c'est pour dire que nous y développement ko kuma fo Mali gelabi Mali fampe la jelena Kayi, il y a le barrage de Manantali, Albatros, la centrale hybride, il y a le barrage de Gouina, je crois. Il y a plus de 14 000 d'eau. Douane Kayi, douane Bemoul là par mois, c'est plus de 70 milliards de francs CFA. Nous avons jamais Marako, Katani, Katla, qu'on a investi dans le Kayi région. Donc nous développons comme il faut. Partout, on a des problèmes. On a des problèmes de conférence. Nous avons des problèmes de conférence. Nous avons des problèmes de conférence. Beki Djorofi. Nous avons investi nord là. Nord cadre u kana ta ke ka sojo golf la ani kidal bugno sira ko u ka investir nord la au problème fana bi voilà investissement ka ke ni wari mu dira aka ta chokola mais Bado ministre ka tagali e yere nyaba ko est ce que kololo ba ko kololo foi ta ko e yel ministre kana Mali kunte Mali tumbewu ministre metal le Mali va continuer à exister donc ne bolo ministre ka tali atina foi kinyawi ate fou tianye utato te tiene salam alaikum ministre salam alaikum bon débarras Ousmane Coulibaly minu ye weleli ke u chamay akilo we ngalu ke ni jabi bi bolo ka dia ni ngal dola alma ni awa kuma kunche kuma mi be no se ka faraka awa chogodi minye kidal mana bolo bi ambe nya jombe ale de la awa ministre be se ka boy chogodi basigi konna la soro ni mangama wuli aw se ka boy chogoni basigi konna o ye bengara ko kan chogomna aka woliati fan flaga baraka ɲɔgɔn fɛ n'o ye Mali jamana ni faso ka fɔlen ka basigi ci min b'an ka jamana kɔnɔ nka o kɔni n y'a f'i ye cogo min na diɲɛ kɔnɔ a kɛ man di min ye fana sigikafɔ ye sigikafɔ ni kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ o u tɛ ɲɔgɔn bali o i kɛra ni Irisi ka kɛlɛ la sigikafɔ ma kɛlɛ jɔ o Mali de la ni mun y'an ka faamaw ka taabolo ni y'an ka faamaw de ka taabolo ye yan ko kabi ACD tile ninnu fɛ o b'o de fɔ malidenw de don kɛlɛ kɛra cogo o cogo sigikafɔ de b'a ban i bɛ sigikafɔ kɛ o y'a sɔrɔ e jɔyɔrɔ ka bon kɛ ni e jɔyɔrɔ ma bon sigikafɔ tɛ diya i la o de y'a to 2015 sigikafɔ ma diya n na o nka Wagadugu ɲɛbila bɛnkan in hali ni a kun man ɲi kosɛbɛ nka o ye jumɛn ye a kun b'a fɔ de ko yanni diɲɛ yɛrɛ bɛnna min kan ko ninnu ka marifa bila Farandugu ɲɛmɔgɔw y'u tinsin an ka faamaw kan k'ayi k'u ka kan to n'o ye fo k'u don daga kɔnɔ fɔlɔ ko ni faama kura nana ko n'u bɛ sigikafɔ kɛ nka a kɔni tun b'a fɔ k'an ka kɛlɛdenw bɛ taa Mali fan bɛɛ o de y'a to a tun b'a faransila fanga mɔgɔw ko jamana ɲɛmɔgɔ sigi tɛ kɛ fiyewu ko fɔ Mali kɛlɛdenw ka don Kidali o de y'a to o kɛra nka 2015 ta in anw jɔyɔrɔ kun ma bon ten o de y'a to a fɔra ko an ka kɛlɛdenw tɛ se ka Kidali ɲɛ kelen dɛ redéveloppement progressif wa n'u bɛ taa fana ninnu ka mɔgɔ u taara bɛnkan wɛrɛ kɛ o kɔfɛ ko ninnu ka mɔgɔ de bɛ caya la e bɛ sigikafɔ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o ni sigikafɔ bɛ kɛ kɛlɛ bɛ kɛ jango kɛlɛ min bɛ sen na sisan anw tɛ k'u kɛlɛ olu de bɛ k'anw kɛlɛ anw bɛ bɛnkan min b'anw ni diɲɛ cɛ an bɛ ka t'o sira de fɛ
on olu ba ka fo o benga be yere lu ko fana olu ka ni ko mi ta laba nye jumɛn ma e ka jate la ni wuli ka jɔ minnu filɛ sema bɛ ye kɛlɛ wuli mali gouvernement ko a ye kɛlɛ wuli awa MINUSMA bɛ k'i kɔ dun a ko bɛ taa laban bolo jumɛn kan ala ta kɔni min giyara o bɛ se sɔrɔ kɛ ni kɛlɛ fana n'a bɛ ka taa ni digi bɛ ka kɛ min na kuma la o la hali n'a ma sɔn sigikafɔ ma a bɛ tila ka sɔn sigikafɔ ma o de y'a to i b'a fɔ min ma ko u b'a fɔ ko kɛlɛ kɛra cogo k'a bɛ laban sigikafɔ de ma bon k'a fɔ sa ko u ye malikaw ye minnu fana bɛ Bamakɔ yan n'u minɛlen don k'u datugu olu fana ye malikaw ye o nka sariya dɔ de m'u minɛ k'u datugu k'u ye ko dɔ kɛ yan nka munna dɔ fana bɛ marifa ta k'a disi da jamana la hali bi a bɛ yen hali bi u minɛ cogo tun bɛ cogo min na fɔlɔ k'u sa ni malika hali bi fantan fanga n'an b'a ko yɛrɛsagoya min bɛ da malika tɔ kan olu ko caman bɛ to ninnu ye halisa o kɛnɛ kan fɔ sisan u tɛ furancɛ wasabulon kɔnɔ wa jamana yɛrɛ m'a fɔ ko u ye kɛlɛ tigɛ jamana ma wa jamana m'a fɔ k'u ye kɛlɛ tigɛ ale ma wa k'u ye guerre déclarée jamana la wa nka e y'a mɛn k'u ka mɔgɔ min bɛ furancɛ wasabulon kɔnɔ ko sɛbɛn taara k'u labɔ wa e y'o mɛn fɔlɔ wa o ma kɛ fɔlɔ o nka dɔn an y'a mɛn kɔni ko jɛkulu dɔ tun bɛ yen ni o ye ka lakana sabati u ka maa minnu tun bɛ kɔnɔ k'o saraw olu kelen tɔgɔ t'o la o sinsinkulu mɔgɔw n'o ye plateforme olu fana tɔgɔ b'u la o olu bɛ Mali fɛ olu ma marifa ta jamana kama o donc o t'o yɔrɔ ye furancɛ wasabulon ka girin n'o ye o a tɔgɔ mɔgɔ dɔw ma minɛ Bamakɔ yan nɔ dɔw ma gɛn ka bɔ furancɛ wasabulon kɔnɔ k'u ye kuma dɔw fɔ wa munna min ye marifa ta o ta ma jugu ye wa o kɔrɔ kabi fɔlɔ ko min bɛ ka dɔ fisaya jamana de b'a yira ko dɔ kan ka jamana de bɛ ko kɛ an ka jamana de bɛ ko kɛ kuma caman min b'a yira ko dɔ kan ka marifa ta bon ni dɔ ye marifa ta ne ye o fɛn cogo de la dɔ ninnu fana b'a fɔ o kɔrɔ yɛrɛ b'a yira ni maa min b'a marifa ta i t'o gasi sigi o ye o yɔrɔ cɛ mara ni ka kuma fɔ ma a bɛ n'a fɔ mara yɛrɛ taabolo de bɛ ka ninnu galabu kɛnɛ ni dɔ ye marifa ta e y'o minɛ ko n'o ye ko minnu fɔ i b'o to nka dɔ bɛ marifa t'o bolo i bɛ ni dɔw ko yɛrɛsagoya n'o souveraineté o b'a yira de ko i n'a fɔ ale ye min fɔ sisan ko État bɛ fan bɛɛ État tɛ fan bɛɛ bon État bɛ ko dɔ kɛ yan cogo la n'a bɛ taa ninnu fɛ yen o bɛ kɛ ni sigikafɔ de ye o kɔrɔ État tɛ yen ou bien nin ka kuma kun cɛ a ye i ye ANEFIS min fɔ k'a fɔ i n'a fɔ Kidali 2013 an lajɔra sira la yala o kelen don wa o la o b'i ka kuma min jaabi ANEFIS ta i n'a fɔ Badu y'a fɔ cogo kelenw tɛ bon o san o y'a sɔrɔ seba kun t'an ye jamana dɔ de ma don an ni yen cɛ wa o tɛ yan bi o bi an yɛrɛ dun ko seba ɲɛ ko furancɛ wasabulon mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko ko pankulu b'an bolo fo an ma kɛ dani ye fo an ma kɛ taxi ye furancɛ wasabulon mɔgɔ dɔw y'o fɔ an ko k'a jɔyɔrɔ t'an bolo yɔrɔ bi ani jamana wɛrɛ fana bɛ yen o fana bɛ k'an dɛmɛ n'o ye jamanaba dɔ ye alors que n'i bɛ ANEFIS ta 2013 an y'a minɛ de ninnu ka sɔrɔ k'an jɔ o de y'a to minnu b'a fɔ ko ANEFIS ko san 10 kan ma se o tɛ tiɲɛ dɛ an bɔra ANEFIS Musa Mara Tare Kidali o kɛra 2014 o san 10 bɛ dafa san wɛrɛ de san 2013 don an y'a minɛ an yɛrɛ ye fo minnu nana k'u b'a dɛmɛ olu de ka sɔrɔ ka don an ni yen cɛ o tuma bi anw yɛrɛ kan k'a minɛ bi dɔw bi an ko se bɛɛ b'an ye ka tɛmɛ o don kan donc an b'a minɛ foyi tɛ bɔ a la ni ko bɛ cogo min na n'a fɔra ten n'a bɛ ten a kan ka kɛ ten dɛ ayiwa Ala k'a kɛ ten an b'aw fo dantɛ foli min na min ye Usumani Kulubali ale ye lakɔli karamɔgɔ ye kalanfa don ɲininikɛla don min ye Badu Escoba ale ye kunnafonidila ye ka taa se Bakari Sidibe association Gawo Gomuno awa min ye kunnafonidila ye ale fana ye ninnu de kun y'an ka maa welelenw ye bi jama ko di ale kɛnɛ kan an balimaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu fana ye weleli kɛ ka bɔ Mali fan caman fɛ an b'aw fo dantɛ foli min na baara taabolo kun ye nin ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale tun bɛ k'an bila radio sanfɛ télévision sanfɛ min ye Musa Hayidara Lamini Kulubali ka taa se Murulaye Ture ma olu tun bɛ yen nɔ o tuma an b'aw fo dantɛ foli min na a kana ɲinɛ segin bɛ kɛ jɛmukan in kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 ani dimanche nɛgɛ kanɲɛ 10 o tuma yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka Mali basigi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ